Ambalmo anga bi donkibaru keneka nkembe ka wele bila anga mogodoma ningo sisa anga mogo abiseka famu sira mi fe nere koninga hakilila uye jamana dew ikira duguba kono sigi bayu ikira jamana yere sukono nyew anga tugodaw ni dugu misenw sigi bayi nere koni juse femi koloshi ni aya soro kafo mogobe ni aya soro dugubaw kono aka lamali katama kamu segere mogo were katama ka segere afanga ka bokusobe ga were dronte ni yake mali kono nae ambe domina inafo ko be kafo yere mara sigida be ko jama be hake do soro ama seromi o kadogo mali kono mali kokana koni tew ne madala kafo abiseka kalo kele jatike kafo imame patara jien fandofe krengara ni nanga jamana de sigi mbe yoromi ni u fo sisan mo tuma dola ubiseka yorodo miri wala ka mado miri ateka fuku amena nande sabu niya ni politiki mo tota na make mi doni tuma dola ayo denyi funi kosana ma minu fanana ne utemore iba soro were ajete mine ka don jonindo Musa Marade Musa Marade haketo ni ka dimsenya kodo be mogo be ka shere jagoya funi ka barate ne ka bara kuna fun la sede wani jamana kokana koni madala ka fon ni dilla ko tamake ga mali konoya mali dun aw hakili bala tumamina Ibrahim Bokar Keita tumbe fangana ko mali marabaw ka wuli mali maradugu be yoro ko kataye kata ulame faso barakela minumbe jamana de minumbe kata sigi ka kumanu ye ka jamana la halaya udon uyera usigi be yoro min ka gelea udon ka nyefolike dabalini fere bisro ala chogomi iyo doke apma chara utero wore hali sini dobe jida o senenga Musa Maratara Kidal min kero la chogorwani musorbaw antina fenwaro fo sabo bebo jona Musa Mara yani anga baroyi anga damine Musa Mara tisigi nate jamana kono abe jamana koka tama imbe bara tama yiwa kunwere de bala Jose amala membaka befo ambe yere fenefo antu famana nyoma doni ambe jamana ingeleya mumba kono ambe do ka ala ka geleya nunu wuli ala ka be sabati jamana kono e ka ni nyingali ma chama be ni nyingali kenela baw yere ya fo choko amna jamana yoro ka dogon anse ma se yoro mina ni sandama do tepenena jamana ko kan fene jamana ka dogon ko malion sigilembe jamana min kono ko amase kata anya da malion ka amme nyinga ambake kunjume kama ambake min kama doro ya yere ka nyema ya familial choko ni be politiki la ibe fanga nyini ni te joro nyini ni fanga nyini ni de ka fere tige jamana kono do mbe RS ro choko amna isababula o fere nunu me nyini de abe jate minede abe blase ngande o fere nunu nyini na jate mine sira doy jamana kono do were ka lame malion ku akilina taw finyena malion ku ka geleyaw yirila ayoro do la ka geleyaw yinyela ika mekulo la ika ku farso la abi so akilla o anga politiki familial jogo de ni an yere kata jamana kono do sigile me yorom na ku ka halaw fam ka fere o nyini ka don dona na tawla ni ala e fanga kalfa ana anga ante mesra do jamana kono do me RS ro choko amna o de la ante sigi dogo kun iba ya antara yoro la jamana kono be jamana koka wani ala sona fena ambe continue o siraka familial flana mi o ye an were ka adamaden referent familial jogo al ni politique te ni ye gadega soro anga jamana in kono ibe si yere koro ibe si ka du koro ne ka familial la wajibi de kanga kika ikase ki kofle matobla o te politique doron de adamaden manake anga ni jamana in kono ni ye gadega nyuma soro ifene kanga se ka demela se jamana kono deuma o ni ko jamana kono deum abete Bamako yede abete Lafia buye abete communicatie o de la depuis yan nega do politique la me jamana kono na yala ko sebe me mo ko la halaw do me se ka mi deme mi ke mina me se ka ke munu ma sababu nyuma yi me se ka deme la se munu ma sira woro fe mo ke ka soro ma do politique la ne re ka do politique kono na la o sira do anga commune kono nye bara do ke commune kono ka soro ma nyema ya nyini abe o aklina donc o aklina de fenemba to me yala meta se jamana kono deuma o de la mba fo mo yo al ne bora politique la ni bara inta dabla bawo politique ko fe adama de familialiste do o de ba ambla ni israinga Musa Mara ni mo mi ka kuma lame ni ya fam ni hakilna mi o de ka fo la dala politique bara bike chugomi ni jamana kola tigala ni jamana kuntigi wuye ubi bara ke chugomi abina fo danfara be tani mo chaman tache yala ninde yato ka fo tomi lala awfe sabu nine ye ka puma medron
a kɛra ina fɔ a bɛ kɛ laadala cogo min a bɛ kɛ kɔrɔlen cogo min k'u sen bila ka sen kura ta ka na ni yɛlɛma ye yala yɛlɛma ko in yɛrɛ nin de y'a sabu ye wa siga foyi t'a la n tun bɛna o yɛrɛ fɛnɛ fɔ n ka jaabi kɔnɔna la bawo ne donna politiki la tuma min na n ye jateminɛ damadɔw kɛ ni n jɛɲɔgɔnw an y'a ye Mali politiki tɛ ka taa dɔnsen ɲuman fan fɛ an bɛna segin o kuma ninnu kan a tɛ ka taa dɔnsen ɲuman fan fɛ hali bi n'i ye jamana kɔnɔdenw tigɛlen ye politikimaw la dɔwɛrɛ tɛ o san caman dɔnsen jugu o de nana ni danayabaliya ye jamana kɔnɔdenw ni ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ anw y'o ye depuis bawo ne ye sɛbɛnni kɛ nin kan n ye livre sɛbɛn nin kan san 10 ka kɔn bi ɲɛ o de la a nana an kelen k'a ye k'a fɔ n'a ma ɲa k'an bɛ tɔn yɛrɛ sigi sa ko k'o kɛ politiki tɔn ye fo tɔn yɛrɛ tɔgɔ dɔrɔn gansan mɔgɔw k'a faamu an bɛ fɛ ka taa sira min fɛ o de la tɔn tɔgɔ yɛlɛma nana ko yɛlɛma ka kɛ politiki kɛcogo yɛlɛma ka kɛ fanga ɲini cogo ni yɛlɛma kɛra fanga ɲini cogo ni politiki kɛcogo la siga foyi t'a la ni fanga sɔrɔla yɛlɛma bɛ kɛ fanga waleyali cogo la mais ni fanga ɲini cogo ye ɲini cogo jugu ye n'a sɔrɔla a mara cogo bɛ kɛ mara cogo jugu ye ni fanga ɲini cogo ye galon ni nɛgɛni ni namara ye ni maa sigira fanga la siga foyi t'a la a bɛ kɛ galon ni nɛgɛni ni namara ye o de la an ko ka yɛlɛma don nin bɛɛ la nka an b'a dɔn a ma nɔgɔn dɛ bawo nin y'an san 10 ni kɔ ye an bɛ yɛlɛma baara la yɛlɛma tɔn yɛrɛ kɔnɔna la nka halisa a m'an jija de ni Ala sɔnna. Musa Mara e da sera ne yɛrɛ b'a fɛ ka baro in sigi ni hakilina min ye e da sera o ma an ka Mali bɛ lahalaya min na Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ ni ye an lamini jamana ninnu jate filɛ jamanadenw tɛ foyi ɲini ni yɛlɛma tɛ sabu dɔ kɛra sɛgɛn na dɔ kɛra ŋanamu na dɔ kɛra janfa la dɔ kɛra tumuni na dɔ kɛra kalanbaliya la dɔ kɛra hakɛ sabatilibaliya la dɔ kɛra n tɛ se ka furakɛ n sago la dɔ kɛra o la ten farafindenw sɛgɛnna farafindenw bɛ yɛlɛma de ɲini hali n'a tɔgɔw bɛ falen sisan n'i taara jamana wɛrɛ kan ni bamanankan in wala maninkakan in tɛ foyi n'i taara yen yɛlɛma i b'a sɔrɔ a bɛ olu ka kan na Musa Mara jamana min an tɛ Mali yɛrɛ ta wa n'i ye maliden o maliden ɲininka bɛɛ ko yɛlɛma ka kɛ bɛɛ ko yɛlɛma ka kɛ hali an bɛ tile min kɔrɔ bi a bɛ minnu bolo kuma wɛrɛ t'olu da yɛlɛma an tɛ Mali yɛrɛ ta ne b'a dɔn bi baro in bɛ sɔn ka gɛlɛya dɔɔni sabu ne yalala n taara burusi kɔnɔ ne ni taamana n yɛrɛ taamana ne fana tɛ sigi ni sera yɔrɔ o yɔrɔ hali minnu bɛ bi ni fanga bɛ olu bolo ne ma da la k'a fɔ u bɛ baro kɛ ka tila n'u ma yɛlɛma kuma fɔ an bɛ yɛlɛma de ɲini an bɛ yɛlɛma de fɛ an b'a fɛ jamana ka yɛlɛma a bɛ n'a fɔ yɛlɛma min bɛ fɔ an ka bita in filɛ Mali kɔnɔ yan sɔrɔlasiw dɔw nka ka kɔn ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga min ne e yɛrɛ ye waati k'a la aw ma ɲɛ fɔ la wala aw ma ɲɛ kɛ la e laban i bɛ ka Ala ka hinɛ la a ye bɔ a nɔfɛmɔgɔw fɛ n t'a dɔn i ka yɛlɛma ɲinini de a ɲɛ de ma sɔrɔ o de y'a kɛ i taara wa wala e b'a fɛ ka yɛlɛma min kɛ o yɛlɛma de ma bɛn olu ma wa nka n bɛ min fɔla dɔrɔn o ye k'a fɔ i bɛ ka fanga laban hali minnu y'u kanbɔ ni olu dɔw bɛ fanga na bi yɛlɛma de tun b'olu kɔnɔ n'o yɛlɛma ko kuma fɔra k'a ye k'a fɔ e yɛrɛ ko e ka baara n'i ka tɔn ka baara bɛɛ ye yɛlɛma ye yɛlɛma min dun bɛ sen na Musa Mara mun ɲɛ t'i la hali ni mɔgɔw ɲɛ b'i la mɔgɔw miiri la k'e ka taa fan min fɛ yɛlɛma na ni yɛrɛmina kɔni tɛ a bɛ n'a fɔ e ni mɔgɔw ka kuntilenna tɛ kelen yɛlɛma ko in na dɛ yɛlɛma Jose i ka ɲininkali in ka don kosɛbɛ fɔlɔ ye min ye i ye min fɔ farafinna bɛɛ n bɛ se k'a fɔ diɲɛ yɛrɛ bɛɛ yɛlɛma ka di maaw ye ni Amerikɛnw minnu ka jamana ɲɛmaa sigi i b'a ye a bɛ bɛɛ da ko yɛlɛma Barack Obama yɛrɛ n'o ye Ameriki ɲɛmaaya kɛ ale sigira a ye yɛlɛma ko kuma de fɔ kosɛbɛ Senegal Ablaye Wade nana tuma min na a ko sopi olu ka kan na o ye yɛlɛma de donc yɔrɔ o yɔrɔ la ni jamana ɲɛmaa sigi tuma sera mɔgɔw b'a faamu jamana kɔnɔdenw bɛ yɛlɛma fɛ u bɛ yɛlɛma kuma fɔ nka yɛlɛma kuma fɔli ani yɛlɛma waleyali tuma dɔw la furancɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ hali IBK Ala ka hinɛ la a sigira tuma min na san 2013 Maliyɛnw caman ye kala ta ye ka da kan u ko IBK bɛna se ka na yɛlɛma kɛ ka jamana danbe segin a yɛrɛ ma nka ko taara cogoya min na je crois que bɛɛ y'a ye nin fanga min nana ni o ye camancɛ fanga ye n'o ye transition ye IBK ka fanga firila a nana jamana kɔnɔden fan caman y'a minɛ n'a bolo fila ye an bɛ se k'a fɔ hali bi yɛrɛ parce que fanga ma san caman kɛ fɔlɔ jamana kɔnɔden fanba bolo falen bɛ sɔrɔsiw la ka da kun damadɔ kan
a fɔlɔfɔlɔ ye min ye surasiw tɛ politique mɔgɔw ye n y'a fɔ mɔgɔw bɛ ɲini ka tigɛ politique mɔgɔw la ni mɔgɔw tɛ politique mɔgɔ ko la minnu tɛ politique mɔgɔw ye mɔgɔw bolo minɛ bawo ni olu b'an bolo o kɔrɔ de ko politique mɔgɔw tɛ na hali mɔgɔw tɛ élection ko la n'u tɛ kalata ko la ka da mun wɛrɛ kan ni kalata kɛra yɔrɔ politique mɔgɔ de bɛ na bi na don an bɛ siran politique mɔgɔ fɛn fɛn nana ni sawura o sawura ye hali min nana ni kuma ɲuman ye a bɛ taa kɛ waleya jugu ye donc an bɛ surasi ninnu minɛ an b'u dɛmɛ o kɛra bɛɛ y'o ye fo ka taa se bi ma surasiw maaw bolo falen don u la fanga in nana tuma min na ne ye min fɔ n ko surasiw camancɛ fanga in n'a an bɛɛ bɛ fɛ a ka ɲa an kana camancɛ fanga in kɛ politiki tuma ye o kɔrɔ ye min ye an k'a lajɛ parti politigiw hali ne yɛrɛ b'o la dɛ an bɛɛ b'o la anw ka an mabɔ dɔɔni anw kana ye transition ministérielle ninnu ni poste baw la an ka an mabɔ dɔɔni o ka ɲi an yɛrɛ ma an ka taa jateminɛw kɛ ka labɛnw sabati ka hakili kuraw fana ɲini min na an b'a ye k'a fɔ an tɛmɛna sira minnu fɛ sira juguw cayara la an bɛ yɛlɛma don la ka an préparer ka siɲɛ wɛrɛ ma kɔnɔ o tuma kɔnɔna la an ka surasiw dɛmɛ ni hakilina ye an k'u dɛmɛ n'an seko n'an damayira ye k'a sɔrɔ an yɛrɛ bolo tɛ baara la surasiw ka maaw ta maa minnu tɛ politique mɔgɔw ye minnu b'u ka baara dɔn olu caman bɛ jamana in kɔnɔ u ka olu bila baaraw la u n'olu ka jɛ ka transition kɛ ne y'o laɲini kɛ mais a ma taa o sira fɛ komi bɛɛ ɲɛ b'a la cogoya min na a kɔni kɛra min ye dɔrɔn surasiw ni politique mɔgɔw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo hali sisan an bɛ tuma min na surasiw ni politique mɔgɔw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo komi yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na ne ye n yɛrɛ minɛ dɔɔni i ma wele wa i yɛrɛ minɛ de ma wele nka n ye n yɛrɛ minɛ fɛnɛ mais n ye n yɛrɛ minɛ o kɔrɔ tɛ ko n bɛ transition contre la n bɛ deli k'o fɔ n ko maa si tɛ se ka kɛ n'i b'i yɛrɛ ma k'i bɛ transition contre la i b'i sigi k'u lajɛ ni i bɛ se ka bilasirali min kɛ dibi la i b'o bilasirali kɛ mais i b'i sigi k'u lajɛ donc an t'u contre la i yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na an m'an ye panga puruti kɔni na u nɔfɛ nka an m'an ye fɛnɛ k'a fɔ ko an b'u kɛlɛ an m'an ye o sira kɔni kan Musa Mara mɔgɔ minnu ko sɔrɔdasiw ka taa ni bere yɛrɛ diɲɛ bere yɛrɛ d'u ma bi u b'u gɛn ni bere ye o mɔgɔw ye tɔnsigi kɛ a fɔra an ye k'a fɔ a ko latigɛliba ye e yɛrɛ ye e de ye mun fara ɲɔgɔn kan ka gɛngɛn ta ka surasiw gɛn k'u ka taa ka bɔ fanga na Jose n bɛ o yɔrɔ la tɛmɛ kɔni o kɔni a ma kɛ ten n bɛna min f'i ye tuma min na camancɛ fanga yɛlɛma donna o fɛnɛ kɔnɔna la n'o ye ka bandaw lata président Goïta nana o place la ka Mokhtar Wane lata ka Choguel nana o place la ne yɛrɛ ye n sigi ka jateminɛ dɔ kɛ n ko an ɲɛ bɛ ko dɔ natɔ la cogoya min na politiki mɔgɔw an ka fara ɲɔgɔn kan ka welemada bila ka taa o welemada ye mun ye jamana ɲɛmaw a ye aw jija an y'an kan minnu di ko an bɛ camancɛ fanga mara wagati min kɔnɔ ani an b'a mara ni hakilina min ye a y'aw jija aw ka t'o sira kan kulu in ka sigi fɛnɛ k'a fɔ ko an bɛ camancɛ fanga contrôle la o tɛ dɛ a y'an bɛ fɛ camancɛ fanga ka ɲa mais an bolo n'a kan ka ɲa a bɛ ɲa ni nin de ye a kan ka kɛ wagati min kɔnɔ a ka ko kɔnɔ a kan ka kɛ ni hakilina min ye bɛɛ ka wele ka na camancɛ fanga kunna a ka ko kɔnɔna la o welemada in dɛ mɔgɔw y'a faamu ka taa an bɛ camancɛ fanga contrôle la sinon kulu min sigira a kulu yɛrɛ tubabukan na a tɔgɔ de ko parti et regroupement de partis pour la réussite de la transition ko politique mɔgɔ tɔnw faralen ɲɔgɔn kan transition ka ɲa transition ka ɲa i b'i hakilinata di a bɛ se ka kɛ i hakilinata min di minnu bɛ sanfɛ a ma bɛn u ma u tulo la mais k'a fɔ k'i b'u contrôle la o tɛ o kɛra salon mais n bɛna min fɛnɛ fɔ kuma la teliya la o ni sisan cɛ ji caman tɛmɛna parce que o kɛra mois juillet kalo tubabusan juillet kalo mais bi an bɛ san kura 2022 tubabusan février donc a bɛ komi kalo 7 ɲɔgɔnna tɛmɛna anw ye sigikan ninnu ni sigikafɔ ninnu bɛɛ kɛ fɛn fɛn kama bibi in na o bɛɛ tuma tɛmɛna parce que a tun fɔra de ko transition camancɛ fanga a k'a kun cɛ ka bɛn nin kalo in ma an kɔni an bɛɛ b'a dɔn o tɛna se ka kɛ ne ka faamuyali la an kan ka hakilina kura ta o yɔrɔ la an ka tɔn yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna la faamuyabaliya dɔɔni b'a kɔnɔ komi i y'a ye tɔn dɔw b'a kɔnɔ olu ye kɛlɛsen dɔ ta ne yɛrɛ bolo an bɛ tuma min na kɛlɛ tuma tɛ o kɛlɛsen ye mun ye komi a fɔra ko kalata ka kɛ nin février in na ni kalata ma se ka kɛ minnu tun bɛ ka baara kɛ olu dɛsɛra de donc olu ka taa ka bɔ yen maa wɛrɛ ka na o place la ni o ma kɛ kɔni anw t'an yɛrɛ ye olu ka fanga kɔnɔna la wa anw tɛ sɔn anw tɛ sɔn ko olu minɛ komi fanga ɲɛmaw ne bolo o ye kɛlɛsen ye Musa Mara dɛ nin ɲɛfɔli ninnu ne hakili ma ninnu minɛ sabu ne tun ɲɛ tɛ i ka hakɛ to ne tun ɲɛ tɛ Musa Mara la ani maaw ka fara ɲɔgɔn kan politiki kulu ka fara ɲɔgɔn kan
e be yelema min ɲini a fɔ dala i b'a sɔrɔ bɛɛ b'a fɔ nka ŋaniya n'a wale i b'a sɔrɔ bɛɛ t'a kɛ dɛ an ka jamana in kɔnɔ bamananw ko dugutigi kɔrɔ a tɛ dugu ɲanen fɛ an ka kuma fɛn fɔ an jamanadenw ni minnu sigilen bɛ togoda la u bɛ min faamu olu ye Musa Mara ni fanga kɔrɔ mɔɔw sigilen ye caman fɛ n tɛna se ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ caman fɛ olu tɛ jamana jɔlaw ye dɔw ye san 30 san 40 kɛ fanga na hali bi u t'a fɛ k'a bila ni e min hali tuma min na e nana k'i bɛ ka dɛmɛ jɔnni ye gwe jɔnni tun t'a fɛ e ka yɛlɛma in kɛ nka bɛɛ suruku ni ba tɛ fara ɲɔgɔn kan dɛ n'aw farala ɲɔgɔn kan k'aw bɛ dilanli kɛ a da bɛ to bakɔrɔn de la mais n bɛna min fɛnɛ f'i ye karisa ye suruku ye karisa ye ba ye o tɛ e bolo o tɛ ne bolo o bɛ jamana kɔnɔdenw de bolo wa o bɛ jamana kɔnɔdenw bolo kalata de la ni n y'a f'i ye sisan ko camancɛ fanga o ye an b'a ta camancɛ fanga ɲɛmaw yɛrɛ de da depuis u sigira fo bi tubabukan na fɛn dɔ b'u bolo u b'a fɔ ko inclusivité in tubabukan na a kɔrɔ ye mun ye ko jamana kɔnɔden bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan n'i ko ko jamana kɔnɔdenw ka fara ɲɔgɔn kan e ka tila k'a fɔ ko dɔ ka bɔ yen dɛ Jose o tɛ se ka kɛ o de la an b'a fɔ n ko an ka fɛn dɔw to kalata tuma na mɔgɔw mana bɔ sisan ne b'a ɲini jamana kɔnɔdenw yɛrɛ b'a dɔn u bɛ min fɛ u tɛ min fɛ yan'o cɛ an ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan parce que camancɛ fanga don n'an ye bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka jɛ ka baara kɛ o fɛnɛ kɔnɔna la ni sariya wulila maa min nɔfɛ k'o bolo magara jamana palanba wari la o ka minɛ ka datugu siga foyi t'o la hali minnu ye tiɲɛni kɛ ka kɔrɔ ni sera min ma ko camancɛ fanga daman ka don la ayi mɔgɔ dɔw bɛ kaso la bi o Jose o tɛ tiɲɛ donc justice kɔni sariya tigɛbaaw olu ka baara tɛ jɔ karisa i ye wari dun i bɛ wele sariya bonda la n'i kan ka min ɲangini min kɛ o ɲangini bɛ kɛ i la hali n'a kɛra ne ye problème foyi t'o la problème foyi ma k'o la donc ni sariya tigɛbagaw b'u ka baara la an man ka se k'a fɔ ko ani karisa tɛ jɛ ani karisa bɛ jɛ o kɔni ye ne ka faamuyali cogo ye filanan ye min ye fɛnɛ wololimada min n'an y'a fɔ wololimada in kɔrɔ tɛ ko ne ni tɔn dɔw jɛra ka fanga ɲini o an jɛra ka kuma dɔ fɔ ani an jɛra ka fanga ɲini o fɛnɛ tɛ fan kelen fɛ nin ye camancɛ fanga tuma baara de ye mɔgɔw k'o faamu bon a kɔnɔna yɛrɛ fɛnɛ na an tun bɛna o kuma de fɔ sisan n'i ye ɲininkali yɛlɛma o ye an bɛ tuma min na bi kolo in kɔnɔna la hakilina dɔw bɛ yen ne yɛrɛ o tɛ ne ka fɛla ye n y'a fɔ sisan ko kolo in ma sigi foyi la fanga marabagaw k'u dɛmɛ u ka baara la u ka baara ka ɲɛ u bolo ni e bɛ fɛ ka maaw dɛmɛ u ka baara la baara ka ɲɛ u bolo hali n'o y'a sɔrɔ i bɛ kuma min fɔ a ma diya u ye e tɛ se k'a fɔ ko karisa an tɛ fɛ i ka sigi i place in na ou bien an t'i dɔn an ka ɲɛmaa ye ou bien an tɛ fɛ k'i dɔn an ka ɲɛmaa ye o fana yɔrɔ fana na o tɛ se k'a fɔ quoi anw ko kulu sigira ko an bɛ fɛ transition ka ɲɛ minnu bɛ transition kunna an tɛ se k'a fɔ ko an t'an yɛrɛ ye olu ka ɲɛmaaya la o fana ka gɛlɛn ne ka faamuyali cogo la o de la ne y'a fɔ k'an bɛ tuma min na bi n'o ye février kalo ye an k'an ka jɛ de ka hakilina ta k'a lase ɲɛmaaw ma bi ɲɛmaa ye Asimi Goyita de ale ala de y'a kɛ ale de bɛ jamana in kunna bi ka hakilinaw la s'a ma baara bɛ se ka ɲɛ a bolo cogoya min na n'a ye an ka hakilina lamɛn alhamdulillah n'a ma lamɛn fɛnɛ an b'an sigi an b'a lajɛ ne b'o o situation in de kɔnɔ ne tɛ maa si kɛlɛ mais hakilina la s'i ma a diyar'u ye a ma diya n kɔni b'a f'i ye n'i y'a minɛ ka baara kɛ n'a ye o don ni m'a minɛ ka baara kɛ n'a ye fɛnɛ n bɛ sigi n bɛ dugawu k'i ye ne bolo politiki tɔn bɛɛ kan ka baara kɛ ten mais minnu ko de k'olu bɛ nɛgɛ minɛ u ɲin na ko f'u ka kɛlɛ de kɛ nin ka bin nin ka wuli o tɛ ne ka fɛla ye sɛbɛ yɛrɛ la o tɛ n ka fɛla ye ni transition ɲɛna a ɲɛna an bɛɛ de bolo hali fanga min bɛ na transition kɔfɛ ni transition ɲɛna a daga di la ni transition tiɲɛna ala k'an kisi o ma fanga fɛn fɛn bɛ na a kɔfɛ o an fɛn fɛn b'a kɔnɔ yan bi o a dama n'an si la donc an ka baara kɛ ni o ye nin tuma tɛ place ɲini tuma ye nin tuma tɛ jɔyɔrɔ ɲini tuma ye nin tuma ye an bɛ hakilina ɲumanw sɔrɔ cogoya di k'u fara ɲɔgɔn kan k'a tɛngu ɲɛmaw la u k'a minɛ ka baara kɛ n'a ye o dakadu la n'u m'a minɛ ka baara kɛ n'a ye fɛnɛ an ka dugawu k'u ye ne kɔni Musa Mara personnellement o de ye ne ka position ye yala aw kɛra kulu min ɲɛ taaba ye k'aw bɛ donda tɛmɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw dɛmɛ min b'a to furancɛ fanga in bɛ se ka kɛ wasa ye jamanadenw bɛɛ yɔrɔ ani fanga yɔrɔ yala aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ni hakilina ninnu sɔn de ma ko ma wa komi kulu in sisan bi ne t'a kɔnɔ bawo an ka tɔn de b'a kɔnɔ ne ka tɔn président o ye Dr Yusuf Jawara ye ale ni kulu tɔ minnu b'a kɔnɔ olu ɲɛmaw u bɛ kuma la pour que kulu in a bɛna kɛ cogoya di sini ni sinikɛnɛ parce que kulu sigikan kɛra an ka camancɛ fanga waati min tun bilala la an ka baara kɛ a ka baw kɔnɔ a yera k'a fɔ o tɛ se ka kɛ donc a bɛ komi kulu in sira kura kan ka don kulu in kɔrɔ sisan a nana a dabɔra waati min kama o waati banna politiki tɔn ninnu ɲɛmaaw bɛ ka kuma kan ne yɛrɛ ka laɲini ye min ye ni y'o fɔ n ka parti président ye ni kulu in n'an bɛ continuer ka taa ni ɲɔgɔn ye an ka jɔsen ta jɔsen min ye dilanni jɔsen an ka hakilinaw ta camancɛ fanga an bɛna se ka
kalo damadɔ jumɛn d'a ma san damadɔ jumɛn d'a ma an ka kumaw an k'o ɲɛfɔ an ka laɲini ye mun ye fara ɲɔgɔn kan bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya di pour que baara ka kɛ an k'o fana ɲɛfɔ nka an kana foyi ɲini ni ɲɛmaaw yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko an bɛ fɛ an n'an ka jɛ ka nin baara kɛ an bɛ se k'a lajɛ an bɛ se k'o baara kɛ cogoya di mais ni ɲɛmaaw ma hali foyi yɛrɛ fɔ an ka dugawu k'u ye an k'an sigi an k'u lajɛ o kɔni o ye ne ka laɲini ye dɛ mais komi n y'a fɔ cogo min na ne tɛ yɛlɛma ɲɛmaa ye hali fɛn min bɛ sen na sisan ko wagati jumɛn kan ka fara transition kan yɔrɔ kuma o bɛ bɛɛ da ne ko n ko an t'an wakiliw kɛ an ka jamana ɲɛmaaw ye kulu min sigi ni olu ni CEDEAO bɛ ka baro kɛ kulu min kɔnɔ ani ka bɛnkanw ɲini kulu min kɔnɔ an t'an wakiliw k'o ye yan ni olu bɛnna min kan an ka tugu nɔfɛ hali kunun y'o de fɔ ni premier ministre Choguel Kobala Mayiga tun bɛ débat la radio dɔ la n y'o kuma de fɔ o kɛnɛ kan n ko komi olu bɛ kuma anw bɛɛ tɔgɔ la anw tun ka laɲini ye min olu n'an ka sigi ka bɛnkan kɛ nin kan mais olu ma tɛmɛ o sira fɛ olu y'u ɲɛsin CEDEAO ma directement u ni CEDEAO ka kuma n'u ni CEDEAO bɛnna min kan an bɛɛ ka tugu nɔfɛ an ka jɛ ka baara k'o kɔnɔna la o kɔni o ye ne Musa Mara ka position comme n y'a fɔ cogoya min na nin bɛɛ ye min ye dɔrɔn dilanni ni maa o maa bɛ dilanni fɛ transition tuma la i tɛ kɛlɛ ɲini i bɛ hakilina di ɲɛmaaw ma i b'a fɔ n y'a faamu cogoya min na n'an tun y'a kɛ tan n'an tun y'a kɛ tan n'an tun y'a kɛ tan n'u y'a kɛ ten alhamdulillah n'u m'a kɛ ten dugawu k'u ye i k'i sigi i k'u lajɛ ne bolo o de ye dilanni ye transition kɔnɔna la dɛ. Musa Mara ni faamuya ninnu mɔgɔ caman bɛ dugumisɛnw ni an ka togodaw la olu mago bɛ kuma sugu minnu na o de ye nin ye jamana in bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min Musa Mara yanni an kana sɔrɔlasi fangatigi minnu n'u bɛ marifa ta i n'a fɔ l'armée k'i sigi fanga na a bɛ Laginɛ a jojo n'anw fɛ yan u bɔra Laginɛ farala kan u bɔra Burkina Faso farala kan maa dɔw yɛrɛ ko n'a ma jo sira la ɲangi min taara ka Mali sɛgɛrɛ a dɔw la e ko ɲangi yɛrɛ tɛ taa ka an lamini jamana ninnu bɛɛ sɛgɛrɛ sɔrɔlasiw ka fanga pɔrɔni nka caman fana miiri la k'a fɔ politikimuw ye janfanciw de ye nanzara minnu bɛ yen n'olu ye an ka jamana minɛ k'a kɛ jɔn ye an kuma kan kana taa yɔrɔ jan Faransi n'i ye jateminɛ kɛ bi maliden fanba fɛ Faransi na kun tɛ jamana latilali ye Faransi na kun tɛ an dɛmɛni ye politikimuw don e yɛrɛ Musa Mara i y'u ye bi Faransi tubabuw man ɲi n'u taara jan don i sen na yɔrɔ dɔ la o de bɛ fɔ ko an ka maa ka politikimaa bɛɛ fereke b'u bɛɛ sen na Faransi n'u nan'u ka jamana kɔnɔ fɛn wɛrɛ baara wɛrɛ t'u la tubabu jɔnya kɔ ni Faransi ye hakilina minnu ta ni diɲɛ setigiw ye hakilina minnu ta diyagoya u bɛ tɛmɛ o sira fɛ maliden fanba ka hakilina de y'o ye yala e y'o faamu cogo di. I ka ɲininkali a kɔnɔna ka ca n tun b'a na k'i bɛna taa sira dɔ fɛ i ma t'o fɛ i nana Faransi fɛ mais n bɛna o yɔrɔ jaabi tiɲɛ don an ka jamana ninnu Mali dɔrɔn tɛ dɛ an ka jamana ninnu a ɲɛmaa caman bɛ yen i b'a sɔrɔ an ka jamana papiyew b'u bolo mais Faransi papiye fana b'u bolo o ye nationalité ye o yɔrɔ in o bɛ se ka kɛ sababu ye ka jan don caman sen na o ye fɔlɔ ye filanan ye min ye i b'a sɔrɔ an ka jamana ninnu ɲɛmaa caman bɛ yen u kɛlen bɛ ka du san Faransi u ka wariw bɛ yen ayi ne ma deli ka du sɔrɔ Mali kɔ kan i diɲɛ fan si la du kelen min bɛ ne bolo Mali kɔnɔ o bɛ yan donc n bɛ o yɔrɔ k'o yɔrɔ latɛmɛ wa ne de ye politiki mɔgɔ ye maa min kelen fɛn min b'a bolo diɲɛlatigɛ la a y'a walankata k'a yira maaw la depuis a ma ɲɛmaaya kɛ wa ɲɛmaaya kɔfɛ fana a y'a yira je crois que e yɛrɛ ye e bɛ se ka kɛ o seere ye siɲɛ caman donc anw ka foyi tɛ Faransi komi an ka foyi tɛ diɲɛ jamana si kɔnɔ o fana ye jan dɔ ye jan wɛrɛ ye mun ye i bɛ taa sɔrɔ an ka jamana ɲɛmaa ninnu tɛmɛna sira jugu caman fɛ o sira jugu ninnu a dɔlɔya bɛ tubabuw bolo e tɛmɛna sira jugu fɛ n'a dɔlɔya bɛ maa min bolo a ka ca Ala fɛ i b'o tigi ka kuma fɔ dɛ ne bɛ se ka min f'i ye Jose depuis ne ye ɲɛmaaya daminɛ depuis n ye politiki daminɛ fo ka taa se bi ma n ma deli ka tɛmɛ sira jugu fɛ maa si tɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ se ka daluya sɔrɔ o la ni maa min bɛ n'o bɛ se ka daluya sɔrɔ o la o k'o yira Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan fɛn tɛ n bolo Faransi wari tɛ n bolo Faransi papiye tɛ n bolo wa n tɛ siran Faransi ɲɛ komi n tɛ siran Amérique ɲɛ n tɛ siran Rusi ɲɛ n tɛ siran diɲɛ jamana si ɲɛ dɛ parce que maa ka juru tɛ n na n ma deli ka tɛmɛ sira jugu fɛ min daluya bɛ maa bolo n bɛ se k'o fɔ bi tuma dɔw la an ka jamana ɲɛma caman bɛ yen u tɛmɛna o sira ninnu fɛ o ye kuma dɔ ye n bɛ min fɔ kuma filanan fana ye min ye o fana ye tiɲɛ an ni Faransi cɛ a gɛlɛya depuis Mali ye indépendance ta depuis Modibo Keyita ka tan wa jamana ma jamana ɲɛma foyi sɔrɔ ni min ni Faransi ma gɛlɛya sɔrɔ ka taa se Musa Tarawele ma o Alpha o ATT o fo kɔsa in na donc jamana kɔnɔden fanba o tɛ Faransi ka ko la o ye tiɲɛ nka ni daluya tɛ an bolo kuma dɔ kuma la
anw minnu ye ɲɛmaaw ye anw tɛ se k'o fɔ quoi o fana de ka faamu maa dɔw bɛ se k'u t'u sigi kɛnɛ kan sisan ka fɛn dɔ fɔ a daluya foyi t'u bolo u tɛ siran ne bolo ɲɛmaaya fana b'a yira ni fɛn min daluya t'i bolo i tɛ se k'a fɔ e ka mɛn Choguel ma wa o de la tuma dɔw la an tɛ maa tɔgɔ fɔ o de la tuma dɔw la fɛn bɛ fɛn na anw tɛ sɔn k'a fɔ mais bi a bɛ komi an ye tile kura dɔ daminɛ an kan ka kuma o de kan tubabuw ni Ala sɔnna u ka sɔrɔsiw bɛɛ bɛna taa ka bɔ jamana kɔnɔ o ye jamana kɔnɔden fanba ka laɲini ye ni jamana kɔnɔden fanba ye fɛn min ɲini e yɛrɛ bɛ deli k'a fɔ n'a fɔra ko démocratie ye tiɲɛ ye an bɛ t'o sira de fɛ u bɛ taa wa an b'a bisigi fɛnɛ an ka jamana kɛlɛkɛdenw ne yɛrɛ ye min ye u bɛ sira ɲuman kan u bɛ ka baara ɲumanw kɛ u ye dusuw ta u ye minɛnw sɔrɔ a bɛ komi u ka kow maracogo fɛnɛ ani kow dilancogo o fɛnɛ bɛ ka ɲa an bɛ dugawu kɛ o kɛ badabada baara ye parce que an bɛ kɛlɛ o kɛlɛ la bi an ka kɛlɛkɛdenw ma se k'u jɔyɔrɔ fa 2011-2012 an b'o dingɛ de kɔnɔ bi o donc ni olu sera ka wuli ka jɔ ka s'u yɛrɛ kɔrɔ ka baaraw daminɛ baara min bɛna se ka jamana dɛmɛ o ka ɲi an bɛɛ b'u dɛmɛ an bɛɛ ka tugu nɔfɛ o sira kan jamana o jamana n'i ko indépendant o kɔrɔ k'i bɛ s'i yɛrɛ kɔrɔ sen yɛrɛ kɔrɔ fɔlɔfɔlɔ ye min ye i ka se k'i yɛrɛ lakana an ka baara kɛ don n'a nataw la Mali mɔgɔw kana jɔ diɲɛ jamana si la ka se ka an ka jamana dugukolo lakana a bɛ komi nin y'o sira dɔ daminɛlen an k'u dɛmɛ an ka dugawu k'u ye jamana marabagaw an k'u dɛmɛ o sira kan ne ko n bolo an b'o tuma de la bi an ka jamana ɲɛmaa wɛrɛ ko olu m'a fɔ ko Faransi ka taa ni y'a faamu ko Faransi wɛrɛ de taara o kɔrɔ ye min ye Faransi sɔrɔsiw taara mais o kɔrɔ tɛ ko ani Faransi tɛ se ka jɛ sini ka baaraw kɛ n'an n'u bɛ jɛ sini ka baara minnu kɛ a ka kɛ baara ye anw yɛrɛ kɛlen bɛ ka baara min kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a ɲɛnabɔ olu kana an dɛmɛ komi Amérique kan k'an dɛmɛ cogoya min na ou bien komi Chine m'an dɛmɛ cogoya min na k'a fɔ ko sisan kɔni anw bɛ karisa tɛgɛ kɔnɔ ou bien anw karisa de ta ye anw ye o ka bɔ Mali ko la komi o ka bɔ Afrique ko la an ka baara kɛ ni o fana ye an ɲɛ b'o ɲɛw la an ka ɲɛmaaw kun olu ye siraw ye sira minnu kan ka dɛmɛ baara la mais min b'a to ɲɛmaaw ngara bɛ don u sen na n y'a daminɛ n'o fɛn dɔw ye k'olu walankata mɔgɔw ko o fana faamu quoi Musa Mara i b'a sɔrɔ maa caman tun hakili ferekera i ka ko la Musa Mara a fin bɛ wa a jɛn bɛ wa tuma dɔ la a fin bɛ tuma dɔ la a jɛn bɛ ne hakili la nin kuma ninnu b'a to mun n'a don k'i jaba jɛn bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya burusi kɔnɔ mun an b'a fɔ yɔrɔ minnu ma ko togodaw i n'olu bi taama aw bi kuma nin n'a ɲɔgɔnna kuma ninnu ka ɲi n'u b'u hakili sigi sabu malidenw ka hami ye nin ye bi fanga kalifalen don min na i yɛrɛ ko ten anw kɔni ɲɛ bɛ maa min na o bi o ye Asimu de maa o maa bɛ kuma na nin bɛɛ bɛ Asimu kɛrɛfɛ ninnu hali n'a ye Choguel min bɛ premier ministre la bi hali n'a ye Asimu diya sini a bɛ se k'a fɔ k'a ka baara bila i b'a sɔrɔ a bɛ kuntilenna min kan fɔlɔ o y'a ka hakilinaw ye n b'a fɛ ka i ɲininka min na yala e tɛ se ka politiki maa dɔw komi aw tun ye tɔn min dilan ko ka transition dɛmɛ a bɛ se ka kɛ wasa ye cogo min e ka hakilina ninnu ani i ka tɔn ka hakilina ka kɛ nin fɔlɔ o kɔfɛ n'aw bɛ se ka tɔn minnu fara aw kan k'o hakilinaw sɔrɔ munnaw dabali n'o fɛɛrɛw tɛ tigɛ aw ka yɛlɛma fɛ komi n y'a f'i ye tuma min na tuma dɔ la a bɛ komi tile kura dɔ bɛ ka dayɛlɛ n'i y'a lakɔlɔsi bi an bɛ février kalo tile 22 la o tɛ ou bien 21 22 jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ye baara dɔw daminɛ o b'a bisiki a bɛ komi u sigilen don a kan sisan fo k'u bolo dayɛlɛ u ni maaw ka jɛ ka baara kɛ camancɛ fanga gafe n'o a bɛ fɔ ma ko charte gafe min b'a ɲɛfɔ camancɛ fanga kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ u ye yɛlɛma dɔw don gafe ninnu na a fɔlɔfɔlɔ ye min ye jamana bulonba transition bulonba n'o ye CNT maa min tun bɛ kɔnɔ o tun ye maa 100 ni maa 21 ye u y'a ɲini ka dɔ fara kan ka kɛ maa 100 ni maa 47 ye donc a bɛ komi u mago bɛ ka maa 26 wele ka na don a kɔnɔ ne b'a bisigi a bɛ komi u bɛ fɛ tɔn minnu ma ye camancɛ fanga in baara ninnu kɔnɔ k'olu tɔnden dɔw ani o ɲɛma dɔw wele olu fana ka na baara kɛ CNT kɔnɔ a bɛ komi u bɛ fɛ ka taa o sira fɛ donc u yɛrɛ y'u bolo dayɛlɛ filanan ye min ye fana gouvernement o tun ye maa 25 ye o de tun bɛ gafe in kɔnɔ u ko k'o bɔ yen min na u bɛ se ka dɔɔnin fara kan o fana toujours o bɛɛ ye bolo dayɛlɛ ye donc a bɛ komi olu yɛrɛ bɛ sira dɔ kan ne dun b'a dɔn tɔn si de tɛ se k'a fɔ n'u ko a ye na an ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'u b'u ban hali anw yɛrɛ ka tɔn ne ɲɛ tɛ maa la k'i ban ni maa min ban o la ça veut dire que ko dɔ bɛ kɔnɔ de jɔsi sinon tɔn in kɔnɔ an ko de n k'an bolo di ɲɔgɔn ma an k'an bolo di ɲɔgɔn ma bolo di ɲɔgɔn ma n'a fɔra ko karisa na an ka jɛ an ka nin kɛ ɲɔgɔn fɛ camancɛ fanga de don k'a fɔ ko e ye fanga ta ne ye fanga ta o tɛ dɛ an ka jɛ ka nin baara in kɛ nin wagatinin kɔnɔ k'a ban Mali la ni maa kan k'i ban donc ne kɔni bolo a bɛ komi kow bɛ sira ɲuman kan n bɛna min fɔ dɔrɔn nin dayɛlɛnni ninnu a kana kɛ komi an bɛ deli min na jamana kɔnɔ ko saga fila ye n'an ka boso dɔ ka woro ta dɔ ka kaman ta dɔ ka kunkolo ta a kana ko ye
mɔgɔw ka wele baara de kan wa baara ka di maa ma min bɛ se maa kana ta dɔrɔn k'i ye karisa buran o ye karisa teri ye o ye ne ka laɲini ye filanan ye min ye a musakako an ka nɛmɛ bawo maa caman bɛ boliboli la fɛn ninnu nɔfɛ dɔwɛrɛ tɛ dɛ Jose musakako don minnu bɛ faso bulonba kɔnɔ sisan députéw min tun bɛ di députéw ma o kelen de bɛ d'u ma an t'a lajɛ ka dɔ bɔ a la ne kɔni ka laɲini min an ka lajɛ ka caman bɔ a la n'i ye caman bɔ a la sisan i b'a dɔn min ta ye fasodenya ye min ta ye fasoko ani min ta ye yɛrɛko ye an ka lajɛ ka caman bɔ a la pour que tuma min na gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la gɛlɛya bɛ yen jamana kɔnɔdenw k'a ye sa minnu fana bɛ sanfɛla la olu fana sɔnna ka gɛlɛya dɔɔni kun pour que jamana kɔnɔdenw k'u yɛrɛ y'u la nin dayɛlɛnin si kana kɛ ni musakako ye au contraire nin dayɛlɛnin ninnu a ka kɛ sababu ye dɔ ka bɔ musakaw yɛrɛ la mɔgɔw ka wele ka fara ɲɔgɔn kan mais dɔ ka bɔ mɔgɔw ka sara la pour que a donni kana giriya jamana kun o ye ne ka laɲini ye donc a bɛ komi ɲɛmaaw yɛrɛ bɛ o sira kan donc an b'a ɲini bɛɛ de fɛ ni min welela i kana i k'i hakilinata di i kana mɔgɔw dɛmɛ baara la na i k'a kɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka transition in tuma la tɛmɛ a ka kɛ bɛɛ ka laɲini kɔnɔna la bɛɛ ka lamɛn bɛɛ sen ka ye ko la mais a kana kɛ tɔnɔmada ye min bɛ se min na o ka dɔn ma waati ka ɲa Musa Mara an ye dɔ kɛ baro la n b'a dɔn k'a fɔ nafa bɛna sɔrɔ la kosɛbɛ nka bamananw ko k'a kana fɔ mɔgɔw ma sama ka tila ka f'i ma sɔn san a yera k'a fɔ sɔrɔdasi fanga hali ni ye misali ta anw fɛ Mali kɔnɔ yan sɔrɔdasiw bɛna u y'a ye k'a fɔ jamanadenw jigi tigɛ bɛ marifa bɛ olu bolo i n'a fɔ anw ta Asimu bɛ jɔyɔrɔ min na bi foyi m'a d'a ma fo marifa ni tun y'a yɛrɛ ɲininka a bɛ san 2 san 3 bɔ ko ɲinan b'a sɔrɔ ale ye jamanakuntigi ye a tɛ da la fiyewu nka latigɛ bolila a b'o fanga na bi ale dun ye sɔrɔdasi ye nka yate y'a ye hali e ye hakili jagabɔ kuma dɔ sɛbɛn ne y'a ye an bɛ tɛgɛrɛ fɔ ka faamaw sigi an bɛ tila ka tɛgɛrɛ fɔ k'u jigin ni Asimu tun ye wele o k'e ɲininka gundo la hali n'a ma kɛ gundo ye e k'a bilasira sɔrɔdasi fanga caman bɛ yen a fɔricogo man ɲi dɛ e bɛ mun sɔrɔ ka fɔ a ye i y'o min fɔ ne yɛrɛ ye sɛbɛnni ko k'a mamɛ n ko bi tiɲɛ don jamana kɔnɔden fanba bɛ sɔrɔdasiw nɔfɛ mais sɔrɔdasiw k'a dɔn jamana kɔnɔden fanba b'u nɔfɛ ka da daluya dɔw kan a daluya fɔlɔfɔlɔ ye min ye maaw tɛ politikimɔgɔw ka kow la bi maaw bɛ siran politikimɔgɔw ɲɛ donc an ka to nin waatinin in kɔnɔ sɔrɔdasiw ka kow latilen a ka sɔrɔ ka di ni jamana kɔnɔdenw y'u bolo ɲɛsin maa ma ka d'o ma donc o kɔnɔna la sɔrɔdasiw ka baara u k'u janto u yɛrɛ la dɔɔni baara in kun ka cɛ hɛrɛ la sira dama dɔw bɛ yen a ka di ne ye u k'u hakili to la fɔlɔfɔlɔ ye min ye n y'a fɔ kuma kɔnɔ sisan u k'u jija nin tuma in na baara kana di maa ma maa min tɛ se baara la min bɛ se min na o ka d'o ma ko kana kɛ balimaya ko ye ko kana kɛ promotion ko ye ko kana kɛ teriya ko ye ko kana kɛ ni karisa ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ ou bien n burankɛ ka mɔgɔ don ayi ko kana ko ye u k'u janto o yɔrɔ la parce que camancɛ fɛngɛ ninnu caman na i b'a ye mɔgɔw bɛ boli ka na bɔn kun kan bɔn sen kan i bɛ dɔw ta k'olu bila yɔrɔ dɔw la k'a sɔrɔ u tɛ se karisa y'a fɔ karisa y'a fɔ u k'u janto o yɔrɔ la filanan ye min ye sɔrɔdasiw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ u k'u jija u bolo ka to ɲɔgɔn bolo tuma bɛɛ o yɔrɔ fana na ka ɲɔgɔn ɲininka ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya k'a lajɛ ko bɛɛ bɛ kɛlɛ an nana min kama a bɛ ko kama o ka ɲi bawo sɔrɔdasi dɔw bɛ terrain kan olu bɛ kɛlɛ la dɛ n'olu y'a ye dɔw sigilen bɛ Bamakɔ bureau climatisé ni mobile climatisé kɔnɔ a bɛ se ka kɛ fɔɲɔgɔnkɔ dɔw ye u k'u janto la ka sɔrɔdasiw bila yɔrɔw la u tɛ se yɔrɔ min baara la u k'u janto o bɛɛ la n'u y'u janto o yɔrɔ la o fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka fanga in sinsin a laban ye min ye n'a fɔra ko u ni politikimɔgɔw bɛ jɛ u kana dɔw san ni dɔ ye bawo olu tɛ politikimɔgɔ ye sɔrɔdasiw tɛ politikimɔgɔ ye donc ne ni politikimɔgɔ nin bɛ jɛ ni nin tɛ jɛ o kɔrɔ k'i ye furancɛ dɔ maaw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka kɛ ne fiɲɛ ni min kɛra jamana cila ye sariyatigɛbagaw bɛ yen k'o ka ko ɲɛnabɔ ni sariyatigɛbagaw m'o nɔ minɛ a minɛ n'a ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa tuma min na n'u bɛ ka fanga ɲini fana jamana kɔnɔdenw ta b'u kɔnɔ o bɛɛ bɛ yen mais o tuma kɔni cɛmancɛ la kɔni bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i ni bɛɛ ka jɛ wa n'i bɛ kala ta organiser i k'a organiser mɔgɔ kana dɔn k'i bɛ karisa fɛ i tɛ karisa fɛ o bɛɛ ka ɲi je crois que n'u ye baara kɛ ni o ye peut-être dɔɔni k'o bɛ se ka taa ɲɛ u bolo u bɛ bɔ a la kunnawolo komi ATT bɔra la cogoya min na kunnawolo sɔrɔdasi fɛn fɛn bɛna transition kɔnɔ bɛɛ ka kan ATT y'a ta kɛ cogoya min na 91 k'a organiser ka bɔ a la ni kunnawolo ye ka dawula sɔrɔ Afrique kɔnɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ka sɔrɔ a tɛ fanga la fo ka tila ka a dɛmɛ a ka tila ka na kɛ fanga la o dɔw bɛɛ bɛ se ka kɛ kɔfɛ mais o bɛɛ bɛ dépend i bɛ bɔ a la cogoya min na ne bɛ deli k'a fɔ ne tila ka nin kuma fɔ i bɛɛ ka ye Ala ka hinɛ la n ko maga n'i donna fanga kɔnɔ i ka laɲini ye min ye i bɛ bɔ a la cogoya min na bɔcogo ɲuman bon ni o b'i kun na dɔrɔn i bɛ baara ɲuman kɛ donc o bilasirali kumaw lase an dɔgɔw an balimaw ma ka tila k'a f'u ye maa si t'u contrôle la mɔgɔ tɛ se k'a fɔ a da la kɛnɛ kan k'i bɛ ninnu i bɛ sɔrɔdasiw contrôle la minnu ta b'u kɔnɔ n'u b'u contrôle la je crois que o mɛn parce que u tɛ se k'a f'u da la o
donc ne min filɛ ani ni dɛmɛbagaw ni ɲɔgɔnw an caman de bɛ yen an b'a ɲini u ka ko ka ɲɛ u bolo an y'a fɔ an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ an y'a fɔ kɛnɛw kan an y'a fɔ sɛbɛnninw na wa waleya o waleya an y'a kɛ nin tuma in na a bɛɛ y'u dɛmɛ ni sira ye donc u ka baara kɛ ni o ye n'u ye baara kɛ ni o ye ne dalen b'a la a bɛ kuncɛ hɛrɛ la wa n ɲɛ b'a la cogoya min na fɛnɛ inshallah a bɛ kuncɛ hɛrɛ la. Musa Mara ne kɔni hakilila k'a fɔ dɔ kɛra baro la yan'an ka bita in bila i fɛ minnu bɛ yen dɔw t'i ka tɔn na dɔw b'i ka tɔn na dɔw yɛrɛ tɛ maa si ka tɔn na o ka ca hali n'a y'a sɔrɔ waati dɔ la u hakili bɛ se ka birisa ka ɲaami u ma tafan kelen dɔ e la e kɔni ma falen i ma yɛlɛma i y'a daminɛ ni hakilina olu bɛ yen ani hakilisigi kuma jumɛn b'e fɛ n'o ye kuma laban ye. Jose min ye yɛlɛmali fanfɛla i b'a dɔn min bɛ mɔgɔ bila yɛlɛmali la mɔgɔ minnu ka nasɔngɔ bɛ politiki la olu de ka yɛlɛmaliw ka ca ala barika la anw ka foyi tɛ politiki la ne bɛ deli k'a fɔ n ko politiki ye musaka de ye anw bolo politiki tɛ sɔrɔ ɲiniyɔrɔ ye anw fɔlɔfɔlɔ de an donna assemblée nationale kɔnɔ yan députéya la assemblée bɛ wari fɛn fɛn d'a ma an y'a bɛɛ minɛ k'a kɛ ka denmisɛnw ka projet financer bɛɛ ɲɛ b'o la wa hali an bɔlen députéya la mɔgɔw t'a kalama anw bɔlen députéya la ne bɛ kalo o kalo n bɛ miliyɔn 1 ni tila bɔn kun k'a don o financement in na k'a kɛ ka commune ka denmisɛnw dɛmɛ u ka projet ka financer kalo o kalo hali mois de janvier février an b'a kɛ donc politique ye musaka de anw bolo n'i ka foyi gulonnen tɛ politique la de i bɛ se k'i disi gosi i bɛ se k'i kunkɔrɔta i b'i ka tiɲɛ fɔ ne bɛ tiɲɛ de kɔ tuma dɔw la tiɲɛ man di hali ɲɛmaaw ye tuma dɔw la tiɲɛ ka kuma mais tiɲɛ de bɛ laban dɛ an k'an jija an ka kɛ tiɲɛ waliyaba ye an ka jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi jamana kɔnɔden fanba bɛ yɛlɛma fɛ mais yɛlɛma fana an tɛ se k'a sɔrɔ fo jamana kɔnɔdenw yɛrɛ fana ka yɛlɛma dɔɔni an k'a lajɛ an kelen kelen bɛɛ an tun bɛ tɛmɛ sira dɔw fɛ an k'o sira ninnu to yen an ka bɔ cucu la politiki mɔgɔw nɔfɛ wari ɲini na u nɔfɛ n'i bɛ fɛ ka tiɲɛ fɔ ɲɛmaa ye i man k'i kunsinya ye dɛ tuma o tuma e de b'a nɔfɛ 8 mars fini n b'a nɔfɛ n'a d'a ma 8 mars fini ko an b'o tuma la sisan selima fini d'a ma lahiya d'a ma élection mana se an dɛmɛ an ka balani organiser n'i tugura politiki mɔgɔw nɔfɛ ka wari minɛ la n'a ye ɲɛmaya sɔrɔ a bɛ wari de ɲini ɲɛmaya kɔnɔ parce que a b'a ye e mago bɛ wari de la pour que i ka tugu a nɔfɛ o jamana kɔnɔdenw an k'o o bila n'an y'o bila an bɛna politiki mɔgɔw la siran an ɲɛ jamana tɛ taa ɲɛ cogoya si ni ɲɛma ma siran kɔfɛ mɔgɔw ɲɛ donc an k'o ta ka da u ka hɔrɔnya n'u ka ladiriya kan an k'u ta ka da u pɔsi girinya kan n'u taara o kɔnɔna na u bɛ hɔrɔnya ni ladiriya waleya kɛ ɲɛmaya kɔnɔna la o de ye yɛlɛma lakika ye o tɛ se ka taa jamana kɔnɔdenw kɔ donc bɛɛ ko minɛ an ka baara kɛ ni o ye dɔɔni dɔɔni an bɛ jamana in bila sira ɲuman kan a bɛ daminɛ transition in kɔnɔ inshallah komi an ɲɛ b'a la cogoya min na sira ɲumanw bɛ ka taa wa an y'an ka kɔfɛ jamanaw fɛnɛ fɔɲɔgɔnkɔ min b'an n'olu ɲɔgɔn cɛ faamuyali bɛ na o bɛɛ la o parce que n'aw ye ɲɔgɔn faamu a daminɛ bɛ daminɛ ni kɛlɛ ye bɛɛ ka bɛɛ ɲɛ bilen dɔn ani bɛɛ ka bɛɛ sɛbɛ dɔn o kɔfɛ bɛn bɛ na aw ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛn nana o bɛn cogo de bɛ mɛn ma don o bɛn fɛnɛ bɛ sira kan donc n'o kɛra anw yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna la an ka faamuyali kɛ an bɛ jamana in bila sira ɲuman kan dɔɔni don ne kɔni n dalen b'a la a bɛ kɛ quoi an bɛ dugawu kɛ jamana ye an bɛ dugawu kɛ jamana kɔnɔdenw ye halisa gɛlɛya kɔ ala k'a kɛ hɛrɛ ye ala k'an ka jamana basigi ala k'an bɛn a ɲɔgɔn ma Jose i Mara ni ce an balimaw aw tun ye Musa Mara ne yɛrɛ tun n'a faamana tiɲɛ yɛrɛ la waati dɔw la ne tun bɛ n yɛrɛ ɲininka an ni Musa Mara tun ye politiki ko jujo ni hakilina minnu ye kuri a fana ma yɛlɛma komi yɛlɛma ye yɛlɛma ye nka yɛlɛma ye sugu fila ye ka yɛlɛma ka taa ɲuman sira kan wala ka yɛlɛma ka taa juguman sira kan nin bɛɛ ye yɛlɛma ye tuma dɔ la aw n'a dɔn sa k'a fɔ Musa Mara a b'a ka yɛlɛma kan nka yɛlɛma min n'o sen b'ale kɔrɔ a yɛrɛ ye ɲɛfɔli k'aw ye sisan a ye faamuyali kɛ. cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ko Faransi bɛna an fa dugukolo bila san 9 an nalen kɔfɛ Faransi n'a ka kɛlɛcɛw nalen kɔfɛ Faransi bɛ labɛn na ka an fa dugukolo bila Faransi nana ni kɛlɛcɛ minnu ye tɔgɔ fɔlɔ min tun bɛ f'u ma o de ye Serval ye ka na i n'a fɔ an ka jamana yɛrɛ ka foroba laseli bon laseli kɛ musoba y'a jira cogo min ka na ni épervier ka b'o la ka kɛ Barkani nin bɛɛ ye kɛlɛcɛw labɛnni tɔgɔw ye Faransi ye kɛlɛcɛ minnu sigi an faso Mali kɔnɔ k'u tɔgɔw yɛlɛma ka na laban ka kɛ takoba ye nin kɛlɛcɛw bɛɛ lajɛlen labɛnni Mali dugukolo kan nakan ni nakun jumɛn bɛ tun b'u da nin kɛlɛcɛ kolo ninnu bɛ u ka fɔfɔ ɲɔgɔn kɔ yala nakun ɲɛna wa nakun de ma ɲɛ wa yala nakun yɛrɛ tun jɛlen don wa janfa tun b'a jukɔrɔ wa
a ye kɔlɔlɔ jumɛn se anw faso Mali ma yala a nana ni nɔgɔya ye wa nin kuma cayalen don bi kosɛbɛ n'u nakun u nadon n'a kɛra ɲagari kɔni ye fasodenw ye an bɛ don min i n'a fɔ ko bi e ko malidenw ma ban Faransi ka kɛlɛcɛw ka daga an faso kɔnɔ wa an ka bi don kibaru a bɛna boli fɛn min kan o ye an k'an kɔfilɛ Faransi bɛna y'a don min nakun ni nakan min bɛ u la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an bɛna jujɔ n'o ye o min bɛna o jaabi di an ma o ye Choguel Kokala Mayiga ye n'ale furancɛ fanga a jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye Asimi Goyita ye danaya ta k'a da min kan an k'ale lamɛn a ɲininkara an ka jamana ka foroba laseli bon fɛ n'o ye ORTM ye a ye jaabi min sɔrɔ o kuma la a fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye Faransi kɔni malidenw ko wala maliden fanbaw wala maliden dɔw ko Faransi k'a ka minɛnw cɛ hali n'a y'a sɔrɔ kuma in tun ma bɔ an ka jamana marabaw da nka kunungo dɔnkibaru kɛnɛ kan Emmanuel Macron k'a ko ale fa jamana sɔrɔlasiw n'o ye Faransi sɔrɔlasiw ye ani a tun ye jagoya fara ɲɔgɔn kan kɛlɛbolo min labɛn n'o ye l'Europe jamana sɔrɔlasiw ye n'a bɛ fɔ ma ko Takuba ale yɛrɛ ka kɛlɛbolo n'o y'a ka jamana Faransi ye olu ka kɛlɛbolo n'o ye Barkani k'u bɛn'u ka minɛnw cɛ wa nka a ko o bɛ taa kalo 4 ka se kalo 6 kɔnɔ wa a bɛ taa dɔɔni dɔɔni a bɛ taa ni hakili ye a tɛ kɛ girin ye a tɛ kɛ ni karaba ye olu ba ta u sago la kuma nin a ma bɛn Mali marabaw ma min ye Choguel Kokala Mayiga ye a ye jaabi min sɔrɔ k'o fɔ jamana yɛrɛ ka foroba laseli bon kunnafoni laselaw ye an balimamuso dɔ don Choguel Kokala Mayiga ye min kɛ k'a jaabi a ka ɲininkaliw la o jaabi dɔ filɛ nin i y'a dɔn ne ye France ɲɛmɔgɔw ani Afrique ɲɛmɔgɔw damadama ne y'u ka kuma min tile fila in na France président a ye kumaw dɔ fɔ n bɛna essayer ka gouvernement hakilina fɔ u la pour que jamanadenw maliyɛnw u k'a faamu parce que olu ka média baw b'u bolo u bɛ kumaw fɔ u bɛ mɔgɔw hakili sonya n b'a fɛ ka maliyɛnw hakili sigi k'a fɔ ye diɲɛ bɛ yɔrɔ min na u bɛ taa u ko parce que gouvernement in b'a fɛ ka fanga confisquer k'u bɛ taga ko parce que Russiw nana k'olu bɛ taga ko parce que an t'u fɛ ko anw ye fitiriwalew de k'u ka sɔrɔdasiw sara yan ko o tuma an man ka ɲinɛ o kɔ ko n'olu kun ma na mun de kun bɛ kɛ Mali la n b'a fɛ ko question bɛɛ jaabi kelen kelen question laban ye mun ye ko n'olu kun ma na n b'u jaabi n'olu kun ma bɔnɛ sigi Libi ka Libi ci nin tɛ sɔrɔ olu de ye Libi ci olu de ko k'u bɛ Mali fara u ka ɲɛmɔgɔw déclaration officielle bɛ yen ne bɛ se k'u bɛɛ ta kelen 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 aw nana tasuma dɔ yɔrɔ min na a tila ka n'a fɔ k'aw bɛ tasuma faga mɔgɔw ye tɛgɛrɛ f'aw ye aw bɛ n'a fɔ sisan ko n'aw kun mana jamana kun ma jeni hali n'u kun mana ale kun bɛ solution dɔ sɔrɔ o ye kelen a filanan u bɛna don min na u ko Mali gouvernement de y'u wele de ye sɛbɛn bila mais n'an bɛ ɲɔgɔn bonya n'aw bɛ taa aw bɛ sigi an bɛ kuma a karisa ne b'a fɛ ka taa nin waati la a y'aw labɛn an bɛ taga a filanan accord de défense de bɛ an ni olu cɛ an y'a signé de n'aw b'a fɛ ka bɔ o la aw b'a fɔ an ye mais ka wuli ta parce que fanga sigira aw tɛ fanga min fɛ mais o président kelen a kun y'a fɔ kalo dama dama ko gouvernement de transition fɔlɔ k'a sera ka baara min kɛ kalo 3 kɔnɔ ko ka ca ni gouvernement kɔrɔlen ko ye min kɛ san 7 kɔnɔ o gouvernement fana kun bɔra coup d'état la pour que ko k'a ka ɲi rectification min kɛra le 24 mai 2021 o de digir'u la a digir'u la mun na parce que kabini président Assimi Goïta sigira le 7 juin 2021 a ye sira ta min man di u ye parce que a ye hakili jagabɔ kɛ an bɛɛ maliyɛnw bɛɛ hakili jagabɔ kɛ faransɛw bɛna yan don min na
u ko Mali président de lettres sɛbɛn Tchachuma u ko k'u bɛna Serval kɔnɔ ka terrorisme kɛlɛ k'a ci k'a bɔ Mali la détruire le terrorisme ka Mali kɛ jamana kelen ka fara-fara fɔli bɔ a sabanan Nations Unies bɛ résolution min ta k'u ɲɛsin Mali ma k'u appliquer 109 kɔfɛ terrorisme bɔra kɔrɔn fɛ k'an ka jamana 80% minɛ Mali ma kɛ jamana kelen hali bi Nations Unies don o don u bɛ taa ni résolution u b'a voter Mali gouvernement kɔni a bɛ appliquer dɔrɔn u b'a voter u bɛ n'a d'a ma ni n se in na an ko k'an tɛ sɔn parce que yanni résolution ka voter f'u ka na an n'olu ka sigi k'a lajɛ a ka ɲi Mali ma a ma ɲi Mali ma Assimi Goïta gouvernement de la transition ici de la rectification u ka problème bɛɛ de ye problème filanan ye mun ye an ye jateminɛ kɛ par exemple banabaatɔ i fari yɔrɔ dɔ b'i dimi docteur nana banabaatɔ in tɔgɔ ye Mali docteur nana tɔgɔ ye Faransi ko a ye analyse kɛ ko i bolo de b'i dimi a bɛ fura kɛ ko yanni dɔgɔkun 2 bana bɛ ban i bɛ dɔgɔkun 6 kɛ non seulement bana ma ban mais i farikolo bɛɛ minɛ k'a sɔrɔ don o don dɔ bɛ fara furaw kan mais a laban ni min yɛrɛ kɔlɔsi i bɛ sa donc a sera waati dɔ la i bɛ sigi k'a fɔ o tuma docteur ka ɲi wa ou bien analyse de man ɲi ou bien ordonnance de man ɲi ou bien furaw de man ɲi ou bien furaw tacogo de ba ɲi n'i y'o bɛɛ jate i nana conclusion la ko pour que nin bɛɛ ka dabila u bɛ se ka continuer i bɛ taa docteur wɛrɛ ɲini a taara docteur wɛrɛ ɲini c'est comme si ne bɛ o fɔ pour que maliyɛnw u b'a fɔ maliyɛn lambda u k'a faamu docteur fɔlɔ in non seulement bana bɛ k'i farikolo bɛɛ minɛ n'i ko k'i bɛ taa fura ta don fɛ i n'a fɔ kɛlɛminɛnw yuruguyurugu bɛ k'a la par exemple i ko k'i bɛ hélicoptère 6 san ka taa kɛlɛ kɛ n'u ye hélicoptère 4 a wari bɛ tunu wari in tununa a bɛ yɔrɔ min na u b'a dɔn minnu y'o wari ta u b'a dɔn o tɛ fɔ ka taa hélicoptère kolon 2 san k'u san i n'a fɔ kura de don u ye baara kɛ kalo 2 u tiɲɛna wari taara fu avion ta kɛra nin cogo de la an ka soldats bɛɛ sa u b'u bila fosse commune de la parce que u tɛ se ka u ta ka taa u su dɔ sutura la an ko k'an bɛ avion sa ni soldats bɛ kɛlɛ la ka na ni appui u ye ni minnu sara an k'u su ta ka taa k'u sutura an y'o avion sa u y'a bloqué ko a tɛ d'an ma k'a sɔrɔ an ye wari san Espagne fɛ an ye dɔ san Amérique fɛ u y'a bloqué k'a sɔrɔ an ye wari san mais a laban b'a kɛ min na an bɛ taa mɔgɔ minnu fɛ u tɛ se ka chantage kɛ min na hali lunette à visée nocturne n'i bɛ taa kɛlɛ la su fɛ lunette min b'i yamari ka se ka yɔrɔ ye i n'a fɔ tile hali u b'an bali ka san ko parce que embargo donc an bɛ taa minnu fɛ an teriw fɛ u tɛ se ka pression kɛ minnu kan o u bɛ ka Russie tɔgɔ fɔ an ni Russie dɔrɔn tɛ baara kɛ o u bɛ sara Russie o y'u ka problème ye an ni partenaires caman bɛ baara kɛ donc a kɛra nin cogo la à partir de la rectification président de la transition ministre de la défense tout le gouvernement ko an ni minnu ko bɛ baara kɛ kɔrɔlen MINUSMA Takuba Barkhane G5 Sahel EUTM ECAP armée malienne a bɛ soldats 250 u bɛɛ la mɔgɔ bɛɛ ka sa don o don fura t'a la donc an ko k'an bɛ taa partenariat kɛ ni Russie ye olu bɛ se k'u t'u ka baara la Russie bɛ na an bɛ baara kɛ Faransi ko k'olu tɛ sɔn maa si tɛ na an fana ko ma ko Mali t'u ta ye Russie bɛ na partenaire wɛrɛ bɛ na u bɛ yan comme u m'u tɔgɔ fɔ ne t'u tɔgɔ fɔ ni partenaire min bɛ Mali dɛmɛ u bɛ na o de la Russie nana u nalen
ay hélicoptère nani san fembe tamasien yiraw wari ani uye hélicoptère fla kolonsa korole kudi maliba odi kele risita e kura di katlaka kele minon chamandama anya san ubulu odi la sisa na wiaye ma fali à grande échelle do borala pourtant soldat su e makele soldat su kele ndo parce que nyema wo de yelemara président kuranana a badon a borami a beta yoromina akanga ta yoromina ni chogoda ale ni jonde beta a bodon o de nga gouvernement infanga o de mandiwe a kuma to beye mana kuma de kamali jabolize kamali togotne beka tigana ambalma nintu shogal ko kala may gay ani jamana ka furbala seli bo mo ye barosigi minke ni ala sona ma nga donki baru natanunu ambe atonye fawye abe famnya abu fanga bonya kosebe au yoro chakoroba ni musokoroba ambalma ani anga jamana chakoroba cha manyininga Fransi be bo mali dugulu kan no yi Fransi ka solasiw ye ube bo mali dugulu kan domi chama be amna be hali na ya soro lutun sorola ba soro dire na matundu wala demiseni fitin na matundu chakoroba kote ko mali ni Fransi kaddo nyona damine na midinde nobe kai fanfe ko kera septembre kalo do tletani fla do senfe bakele ani keme shegi ani biduru ni nani san udona mali dugulo kan wasro wati wiro na kanye uyeto do da mali la ko sudan fransi minge mali dugulo kan do be asambi woro kan na kuntu nye lanyini sabaye a folo tunye jamana mineli uye mali dugu mineli damine ni maninga dugu doye nuka mako sabu sire ni kaicheti teme kilo tani wolonfla kan o kera septembre kalo tlemugani fla samba kilen keme shegi ani bi wolonfla ni shegi sa fransi franje janke mali la koy sabu ko damine wati fuka se samori milelima samori ture o minena chaman be ulu ubise ka o ɲɛfɔ an ye faransi ka kɛlɛ masa minnu donna mali dugukolo kan dɔ ye colonel Brière de Lisle Joseph Gallieni Bonnier Desportes Archinard o n'a ɲɔgɔnnaw ninnu donni ma nɔgɔya mali kɔnɔ sabu kɛlɛw de gwanna kosɛbɛ kunjan segu ɲɔrɔ wisebugu jema o ye beledugu ta fanw ye beledugu ni kayi mara ye dugu caman be dugu minnu ni u ni bɔnna u joli bɔnna faso kɛlɛli la cɛkɔrɔbaw bɛ se ka fɛn caman fɔ an ye o la nka k'a daminɛ kabili u sera sanbu sire 1998 san fo ka se san 1994 faransi bɛ kɛlɛ la mali dugukolo kan mɔgɔ caman bɛ yen u b'a fɔ ko tirailleurs sénégalais mali n'a tun bɛ fɔ a ma sudan kɛlɛcɛ minnu taara farafinna jamana minnu tun bɛ yen ni faransi y'o mara maa kɛmɛ sara faransi kumabɔli kɛlɛ la ni y'a tila maa kɛmɛ maa 25 fɔ maa 26 nin bɛɛ tun ye malidenw de ye nka waati a tun bɛ f'u ma ko sudanɛw u ye mɔɔw ta gunbo bɛlɛdugu bɔbɔdugu la faransi kumabɔli kɛlɛ san 1915 ka se san 1916 maliden sudanɛ hakɛ min sara la u ka ca kosɛbɛ a nana gɛlɛya faransi bolo kɛlɛntandanya fɛ u ye u ka maa dɔ de bila ka na n'o ye farafin den ye ale tun ye faransi wasabulon maa ye n'o ye Blaise Ndiaye ye Blaise Ndiaye de nana u bɛ se ka na Blaise Ndiaye capitaine Kader Mademba Sy u ye ninnu de bila ka na farafin jamana kɔnɔ i n'a fɔ Sudan ka na mɔɔw ɲini u bɛ se ka kɛ faransi ka kɛlɛdenw ye cogo min mali hakɛ min sara faransi kumabɔli kɛlɛ la fo ka se bi ma hakɛ t'a la k'a daminɛ première guerre mondiale fo ka se deuxième guerre mondiale ma a yira k'a fɔ maliden minnu sara faransi kumabɔli kɛlɛ la n'i ye farafindenw ta sudanɛw de ka ca a la kosɛbɛ nka san 1945 u nana ni yɛlɛma dɔw ye mali yɛrɛ ani senegali tun farala ɲɔgɔn kan politigitɔn min nana dilan mali fɛ farafinna yɛrɛ fɛ ko farafin jamana minnu bɛ yen n'olu tun bɛ faransi ka jɔnya na olu jamanaw kana fara ɲɔgɔn kan
De Gaulle mo caman be bi cɛkɔrɔba caman be bi olu bɛ De Gaulle ko kalama ka tɛmɛ anw kan bɛnkan tun tɛmɛna n'o ye bolonɔbila bɛnkan ye a bɛ fɔ min ma ko accord de coopération en matière de défense bolonɔbila tun kɛra la Faransikɛw ka faba la Paris avril kalo tile 4 san 1960 a tun fɔra k'a fɔ Faransi ka Mali sɔrɔdasiw labɛn nka janvier o san 1 janvier kalo la Faransi Sénégal ni Mali tun faralen ni ɲɔgɔn kan ka kɛ jamanaba kelen n'o ye Mali ye bɛn tun kɛra ko dɔw kan nka Sénégal ani Sudan olu tun ye jamana kelen ye a bɛ fɔ min ma ko Fédération du Mali nka Sudanɛw ye mɔgɔ ye maa minnu tubabuw tun ma sɔn u ye ka da u ka karo gɛlɛya kan kabini bolonɔbila tun kɛra bɛnkan wale sɛbɛnna dantigɛli dɔ kɛra o kɛnɛ kan Mamadu Madira Keita fɛ k'a fɔ min ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ye sabu Faransi tun jɔn bɛ Fédération du Mali ka jɔyɔrɔ la yɔrɔ caman nka Mali fanga ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnyara min ye Mamadu Madira Keita ye a ko min ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sirabaw ye Faransi man k'i jɔ Mali ka jɔyɔrɔ la o Mali nin ye i n'a fɔ Faransi tun miirila k'a fɔ fɛn o fɛn ye Sénégal ni Sudan ale bɛ o jɔyɔrɔ fa diɲɛ jamana yɛrɛmahɔrɔnɲɛnɛw ka kɛnɛw kan nka Madira Keita y'a jira k'a fɔ o tɛ se ka kɛ min kɔni ye yɛrɛmahɔrɔnya sira dɔw bɛ yen fo Mali yɛrɛ kɛ i ka jɔdaw fa nka bɛnkan tun bɛ Fédération du Mali ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ fɔɲɔgɔn in nana daminɛ kabila o yɔrɔ la Mali ni Sénégal man ɲɛ jamana kelenya la o jamana fila ninnu nana bɔrɔtɔ Sénégal kɛra dama jamana ye Mali yɛrɛ kɛra dama jamana ye mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ se k'u ɲɛfɔ ka tɛmɛ ne kan kosɛbɛ fɛn o fɛn tun bɛ yen n'olu ye Sudankaw ye olu ka jalatigiba minnu tun bɛ Sénégal laban nana olu minɛ Fédération du Mali cira ka sɔrɔ ala ma se ka sigi sen kan kosɛbɛ septembre kalo tile 18 Mamadu Madira Keita n'ale tun ye Mali yɛrɛ kɔnɔna minisiri ye ale min tun sugandira Modibo Keita fɛ a ka kɛ ministre de la défense ye a tun y'a ɲini Faransi sɔrɔdasiw fɛ minnu bɛ Kati u k'u ka minɛnw cɛ ka Mali dugukolo bila Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya o dantigɛli kɛra septembre kalo tile 28 Mali yɛrɛ ye a ka fasokoro dilan Mali jɛnkɛra ni Mali ye diɲɛ jamana yɛrɛmahɔrɔnyɛnɛw ka jɛrɛtɔnba n'o ye Nations Unies ye Mali tun ka o laɲini kɛra Tunisie de fɛ ani jamana min bɛ yen n'u k'a ma bi ko Sri Lanka nka Faransi tun y'i ban octobre kalo tile fɔlɔ Mali ka sɔrɔdasiw dilala min ye capitaine Sékou Traoré ale tun ye chef d'état-major général de l'armée du Soudan ye 11h15 le président Modibo Keïta chef du gouvernement du Mali an ka jamana ɲɛmɔgɔ Modibo Keïta n'ale ye Mali jamana ɲɛmɔgɔ ye Mali mara bɛ ale de bolo a reçu dans le grand salon de la présidence l'ensemble des représentants diplomatiques jamana minnu bɛ yen n'o ye jamanaw ye jamana minnu ka lasigidenw u bɛ anw faso Mali kɔnɔ Modibo Keïta ye ninnu bɛɛ lajɛlen bisimila Mali fangabulon na kuluba accrédité auprès de la République du Mali n'u ka jamana y'u bila ka na jɛɲɔgɔnya sira balimaya sira dɛmɛ sira bɔ u ni Mali cɛ n'u sigilen don Mali kɔnɔ yan le président Modibo Keïta qui était entouré de monsieur Idrissa Diarra secrétaire politique de l'Union soudanaise RDA Modibo Keïta tun kɛrɛfɛ nin ko in na min ye Idrissa Diarra ye n'ale ye Union soudanaise RDA u ɲɛmɔgɔ min sigilen don politikikow ɲɛnabɔli la Mahaman Alassane Haïdara président de l'Assemblée nationale Mahaman Alassane Haïdara n'ale ye Mali wasabulon ɲɛmɔgɔ ye député bulon ɲɛmɔgɔ ye a kɛra o fana ɲɛna Madera Keïta ministre de l'Intérieur de la Défense et de la Sécurité Madera Keïta jamana kɔnɔna mara ani jamana kɔlɔsili o ministre tun don Yakuba Maïga vice-président de l'Assemblée nationale Yakuba Keïta n'ale ye Mali wasabulon député bulon ɲɛmɔgɔba dankan ye Mamadou Gologo commissaire à l'information Mamadou Gologo n'ale ye ɲɛnabɔlikɛla ye kibaruya n'o ye jamana kibaruya laseli cogo ɲuman ye a fait aux représentants diplomatiques lasigiden bɛ Mali dugukolo kan olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan la communication suivante dantigɛli ni ɲɛfɔli minnu kɛra an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ Modibo Keïta o tun ye nin ye je vous remercie de vous être distrait mɔgɔbaw mɔgɔ tɔnɔmaw dɔkɛbaw n b'aw fo aw ka caw bilali aw magow bilali ka se nin kɛnɛ in kan
de vos augustes occupations aw minnu ni ɲɛ citunbaw ye catunbaw bolo a ye aw ka sɛbɛcɛw bila ka se nin kɛnɛ in kan et de vos nombreuses préoccupations kɔnɔgwan ni kamanagwan ni ca minnu bɛ aw fɛ n'aw cɛsirilen don olu la k'u bila ka ye nin kɛnɛ in kan pour répondre à mon invitation. ka ne jamana ɲɛmɔgɔ Modibo Keyita ka n ka wele jaabi aw selen nin kɛnɛ in kan aw nafa ciw bila ka se nin kɛnɛ in kan aw ni ce L'importance de la communication n bɛna dantigɛli ani ɲɛfɔli ani laseli min kɛ aw ye n'a ɲɛci ka bon kosɛbɛ exige que je vous la fasse moi-même. ka kiimɛ a nafa n'a tɔnɔ ani nafa min bɛ nin ko in na L'importance de la communication exige que je vous la fasse moi-même. ka kiimɛ o ma o de y'a to ne yɛrɛ bɛna nin kuma in fɔ À l'heure qu'il est, an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan cɔyi l'ambassade de France en République du Mali Faransi ka lasigidenso min bɛ an faso Mali kɔnɔ Mali dugukolo kan est informée par mes soins n y'u ladɔnniya ne yɛrɛ jamana ɲɛmɔgɔ Modibo Keyita n ye Faransi lasigidenso ladɔnniya de la décision de mon parti et de mon gouvernement ne tɔgɔlatɔn n'o ye Union Soudanaise RDA ye ka fara Mali yɛrɛ marabaw kan de voir la France évacuer les bases militaires de Bamako an ka laɲini ye k'a ye k'a fɔ Faransi ka soldasi minnu bɛ Bamako soldasi dagaw kɔnɔ u ka taa k'an faso bila de Kati, min ye Katita ye u ka bɔ yen fana ka bɔ yen pewu de Gao et de Tessalit Gao ani Tessalit u ka soldasi minnu bɛ an ka soldasi dagaw kɔnɔ yen u ka bɔ yen fana qu'elle occupait du fait des accords franco-maliens n'u tun bɛ k'a sabu kɛ bɛnkan minnu tun bɛ anw Mali ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ ka kiimɛ u bɛnkan ninnu kan signés à Paris le 22 juin 1960 n'o kɛra juin kalo tile 22 bakilenzan 1960 ani 60 Paris kɔni entre elle et la Fédération du Mali ni o tun kɛra Faransi jamana ani Mali Fédération ni ɲɔgɔn cɛ n'o tun ye Sudan ani Sénégal olu farala ɲɔgɔn kan ka jamana min tun dilan n'o ye Fédération du Mali ye et qui deviennent caduques après les événements du 19 au 20 août 1960 ni ɲɛci tɛ o la kun tɛ olu la tuguni et qui deviennent caduques après les événements du 19 au 20 août 1960 ka sabu kɛ lahalaya min n'o kɛra et l'acte de reconnaissance par la France ani Faransi ye ladɔnniyani ni lakodɔn ni diɲɛli o wale min taara Faransi yɛrɛ fɛ du gouvernement du Sénégal. ani Sénégali fana marabaw ni ɲɔgɔn cɛ Acte qui consacre wale la min dislocation de la Fédération du Mali n'o kɛra ka Mali ani Sénégali ka fara ɲɔgɔn kan jamana in n'o ye Fédération du Mali ye k'o ci k'o ko dabila pewu la République du Mali min ye Mali faso ye o kɔfɛ sa o ye i dantigɛ permet sa volonté de coopérer avec la France ni Mali tun ye a ŋaniya jira k'a fɔ ani Faransi bɛna jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma sur la base de la non-ingérence dans nos affaires intérieures ni bɛnkan tun ye sure wɛrɛ wala Faransi tun ye layidu di k'a fɔ bɛnkun kɛra min kan o ye Faransi tini da don jamana fila olu yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kɔnɔko ani kɔnɔwalew olu la et du respect de notre souveraineté. wa layidu fana tun taara min ye an ka dugukolo yɛrɛwoloya ye Senegali ni Sudan o hɔrɔnya o matarafali o batoli ani o toli a damana La décision de mon parti et de mon gouvernement ni Modibo Keyita n ka tɔn n'o ye Union Soudanaise RDA ye ani Mali jamana marabaw u bɛna min kan n'o y'o dantigɛli kan ye ne met nullement en cause cette volonté. k'a fɔ ko u b'o wale ninnu kankɔrɔ sɔsɔ wa ayi dɛ Elle est l'expression de notre conviction anw kɔni limaniyanen don n'an bɛ ka o de waleya limaniya waleya de ye nin ye qu'à moins d'abandon volontaire de souveraineté, fo ni a y'a sɔrɔ kɛ Mali yɛrɛ diinɛ n'a ŋaniya a yɛrɛ diɲɛna k'a ka jamana yɛrɛmahɔrɔnya jamana dugukolo tigiya ka jɛ ka dɔ di wala ka dɔ bila o la n'o yɛrɛ kɛra Mali fɛ sa fo n'a kɛra o ye
de la part d'un État jeune. O kɛra Mali ye o kɛra jamana kura minnu jamana yara kɔsa in na o mana kɛ o kelen o kelen sa. Ou d'accords particuliers dans le domaine de la défense. Ani fana ni a y'a sɔrɔ bɛnkan kɛrɛnkɛrɛnnen taara kana ani dugukolo lafasali o waleyaw la. Les troupes de l'ex-puissance coloniale. Kɛlɛbolo min n'o ye setigi min ni jamana in tun bɛ olu bolo mara ni jɔnya na. Ne peuvent stationner sur le territoire de l'ex-colonie. Bɛnkan minnu y'a jira k'a fɔ yɛrɛmahɔrɔnya talen kɔfɛ diɲɛ tɛ kɛ n'a ye tuguni waati bɛɛ o jamana min n'a tun ye jamana min mara a ka sɔrɔlasicɛw ka to o fa dugukolo kan. Aux côtés des troupes du jeune État. K'a fɔ u ka to o jamana dugukolo kan o kɛlɛcɛw jamana kɛlɛcɛw kɔrɔ wa. D'autre part, ani fana le peuple du Mali. min ye Mali jamanadenw ye. L'Union soudanaise RDA et le gouvernement de Union soudanaise RDA ani ne faso Mali. ont toujours affirmé leur option. Anw tun y'an ka kuntilennaw En jira. faveur de la politique de non-alignement. Wa k'a fɔ kuntilenna kelen an tɛ fan si fɛ an man taa seleke si fɛ fo n'a ye kɛra anw yɛrɛw diinɛ n'an ŋaniya a n'anw yɛrɛw ka kuntilenna sira fɛ. L'autre des deux blocs. N'o ye kuntilenna fila minnu n'o bɛ duniya dugukolo kan bi a bɛ fɔ minnu ma ko duniya setigi kolo fila minnu ni olu bɛɛ y'u dama fanga ye bi Mali tɛ nin kolo fan si fɛ an ma fara fan si maa kan anw kɔni b'an damana de. Cette attitude O lahalaya min ta bɛ Mali fɛ bi est en contradiction avec la présence o lahalaya in bɛ kankɔrɔ sɔsɔli de kɛ sur son territoire dugukolo in kan n'o y'an fa dugukolo ye des troupes d'une puissance étrangère dunanw ka sɔrɔlasiw n'u ka setigi fangaw o ka sɔrɔ dugukolo kan bi n'o ye Mali dugukolo ye. à laquelle ne le lie aucun accord Bɛnkan tɛ ka kɛmɛ Mali yɛrɛ y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya o sɔrɔ wa o bɛnkan foyi tɛ Mali ni Faransi cɛ bi. Je prie vos excellences N b'a ɲini aw mabaw fɛ bi d'informer vos gouvernements aw cilen do jamana minnu fɛ n'aw y'o olu ka lasigiden ye aw marabaw aw ka jamana marabaw ladɔnniya et d'attirer leur attention k'u hakili lajigi k'u lasɔmi sur notre ferme décision an ye ŋaniya min ta n'a b'an diinɛ na a b'an dusukun na an ni laminen don n'a ye de l'évacuation rapide des troupes stationnées en République du Mali. kɛlɛbolo min bɛ Mali dugukolo kan n'o ye Faransi ka kɛlɛbolow ye minnu sigin bɛ Mali dugukolo kan u ka bɔli an fa dugukolo Mali kɔnɔ ya bi. Je vous remercie. N b'aw fo k'aw barikada. An balimaw nin ye Mali jɔnjɔn de ye. Nin ye Modibo Keyita ye don min a y'a fɔ Faransi sɔrɔlasiw ka bɔ Mali dugukolo kan. Teri jamanaw jɛɲɔgɔn jamana minnu n'u tun y'u ka lasigidenw bila ka na an faso Mali dugukolo kan Modibo Keyita tun ye dantigɛlikɛw ye k'a fɔ bita kɔ bita ɲɛ Faransi ka sɔrɔlasi minnu tun bɛ Mali dugukolo kan o sɔrɔlasi ninnu k'a ɲinin'u fɛ Mali fanga ɲɛmɔgɔw ale ye Modibo Keyita ka tɔn fɛ Faransi ka sɔrɔlasi o sɔrɔlasi bɛ Mali dugukolo kan u kɛra Bamakɔ ye o u kɛra Kati ye o u kɛra Kɔrɔnfɛla ye o k'u k'u ka minɛnw cɛ ko Mali y'a yɛrɛ ta Mali ka kana bɛnkan o bɛnkan tun bɛ Mali ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ lakanako sɔrɔlasiko sɔrɔlasi cɛdenya-ko kɛlɛminɛnko ko nin tun y'o bannen ye Modibo Keyita a don kofɔlen a ye dantigɛli in de kɛ a tilalen sa Mali jɔnjɔn tun bɛ fɔ fɔcogo kɔrɔ min na n'a yɛlɛmanen don bi a tun bɛ fɔ nin cogo de la nin ye Mali jɔnjɔn de ye.
n'an seginna jamana yɛrɛ ka foroba laseli bon k'olu ka tɛrɛmɛliw la faransi ka nali a ju joona janvier kalo tile 11 san 1973 jamanadenw tun gwana u kamana jigilatigɛ tun b'a fɛ ka malidenw sɔrɔ k'a sabu kɛ ko mɔgɔ minnu bɛ yen ni tubabu yɛrɛw b'a fɔ ninnu ma ko jihadistiw cɛkɔrɔba ani musokɔrɔbaw u bamanankan in anw ma sɔn o ma ko jihadikɛlaw min n'a bɛ fɔ u ma a bɛ fɔ de ko jihadistiw ko jihadikɛlaw ka sɔrɔ an ka jamana kodɔnnaw ani maa faamuyalenw ko ninnu tɛ jihadistiw ye jihadi a yamaruyalen don silamɛya la a bɛɛ tɛ marifata ye maa bɛ jihadi kɛ i yɛrɛ dusukun na ala ye siranɲɛ ɲinini na jihadi bɛ kɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛɛ ye ala ko ye ni wulila o baara la a silamɛya ye sira minnu di i ye jihadikɛla ye tuma dɔ la marifa ni kala bɛ ta ka taa a silamɛya kumabɔ o ye jihadikɛla ye nka ninnu janfa de tun b'a jukɔrɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ninnu bɛ yen ni tubabuw k'u ma ko jihadisiw ninnu tun b'a fɛ ka na kɔna de minɛ ni kɔna tun minɛna banamini minnu bɛ yen minnu ye segu mara mɔgɔw ye olu ye cikɛlaw ye n'o ye malo cikɛlaw ye olu fɛn dɔ bɛ ji bɛ minɛ n'a ye u b'a fɔ a ma ko digi o digi o de bɛ ji bali ka tiɲɛni kɛ foro kɔnɔ wala ka ji koron k'a minɛ kɔna de tun ye o digi ye ni o tun karila dɔrɔn u tun bɛ woyo u tun bɛ sari ka na bamakɔ minɛ o waati y'a sɔrɔ professeur jɔnkunda tarawele ale de tun ye don latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye asimu bɛ jɔyɔrɔ min na bi a fɔra n ye k'a fɔ jɔnkunda de ye sɛbɛn kɛ o sɛbɛn ye bolonɔbila ye k'a ɲini faransi fɛ k'a kana mali magwɛn sɛbɛn min cira professeur jɔnkunda tarawele fɛ kɛra san 2013 ka professeur jɔnkunda tarawele to don latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔya la min fɔra an ye k'a fɔ professeur jɔnkunda tarawele ye sɛbɛn in de kɛ mali kɔnɔ yan ka sɛbɛn in ci ka sɛbɛn in don bolo la ka taa di François Hollande ma waati François Hollande tun ye faransi jamanakuntigi ye yala sɛbɛn in tun kɔnɔkuma ye jumɛn ye sɛbɛn in cira ni kan jumɛn ye dɔnkibaru kɛnɛ kan an tun y'a jira u la k'a fɔ min ye jango sisoko ye ale tun bɛ jamana marabolo ɲɛmɔgɔya la a waati ninnu na a bɛ ko in joona yala sɛbɛn min cira professeur jɔnkunda tarawele fɛ sɛbɛn in kɔnɔkuma ye jumɛn ye an ka jango sisoko an ka kumaw lamɛn. C'est clair. Ni sɛbɛn in Demander une intervention militaire. dɛmɛ de tun ɲinina mali fɛ n'o ye faransi ka sɔrɔlasiw ka dɛmɛ Rapide. Une intervention aérienne. nka dɛmɛ min tun don sanna kɛlɛ o kolon minnu n'o kɛlɛminɛn minnu bɛ faransi bolo k'an dɛmɛ ni o sanna kɛlɛ minɛnw ni fɛɛrɛw ye. Et préciser une intervention aérienne. n bɛ segin a kan ka perepelatigɛ sanna kɛlɛ n'o ye kɛlɛkɛ pankolonw ye ani minɛn minnu b'a to k'i to san legelege la i bɛ se ka juguw kofɔ n'o ye papalikɛlaw ye u birilen don yɔrɔ minnu na ko kibaruya jɔnjɔnw di mali soldasiw ma. Nous n'avions pas besoin d'une intervention au sol. mali tun mago tɛ mali tun haju tɛ faransi k'a ka kɛlɛcɛw bila mali dugukolo kan k'u ka mali latila. Parce que l'armée malienne était quand même prête à... mali soldasiw tun labɛnnen don u tun ni laminen tun don u tun kɛn bɛ ka dabali ni fɛɛrɛ tigɛ min ye dugumakɛlɛ ye o ka t'u bolo. poursuivre les terroristes ka papalikɛlaw k'u fɛlɛbɔ k'u kɛlɛ mali dugukolo kan au sol. duguma nin tun ye janko sisoko ye a ye perepelatigɛ di k'a fɔ jɔnkunda ye sɛbɛn min ci ka taa di François Hollande ma mali tun ka dɛmɛ ye min ye o ye sanna kɛlɛ o pankolon minnu ani o fɛɛrɛ minnu bɛ faransi bolo mali haju de tun b'o la sabu o sanna kolonw ani o sanna kɛlɛ fɛɛrɛw o fɛɛrɛ tun bɛ mali la nin ye janko sisoko ka kumaw ye. Les forces armées françaises. Ni ye jɔnni ka kuma ye jɔnkunda ye lɛtiri ci o tuma François Hollande de tun bɛ fanga na a ko min ye faransi ka dɛmɛw ye. Ont apporté leur soutien aux unités maliennes pour lutter contre ces éléments terroristes. faransi kɛlɛbolo u y'u ka dɛmɛ ta ka mali kɛlɛcɛw u dɛmɛ duguma
ka papalikɛlaw bɛn k'u ka dagaw ci. An balimaw, Faransi nana ka na Mali dɛmɛ dɔgɔ furancɛ 3 kɔfɛ. Faransi ka dɛmɛ min n'u y'o ta ka Mali sɛgɛrɛ, ni de kɔfɛ sa, ni waati y'a sɔrɔ François Hollande de bɛ jamana kuntigiya la Faransi. A nali min kɛra anw fɛ Bamakɔ yan, Malidenw y'a kunbɛn, sabu olu yɛrɛ kɔni fɛ Faransi kɛra sabu ye ka Mali kumabɔ. A bisimilara ni Malidenw ka nisɔndiyaw ye, u y'a sɛbɛkɔrɔ bisimila. Malidenw de y'a jira k'a fɔ u bɛ Faransi waleɲuman dɔn. Faransi ye baara min kɛ, an ka François Hollande lamɛn, a bisimilani min kɛra Mali kɔnɔ yan. An faralen don Mali bɛɛ kan. Faransi kɛlɛbolow ye Mali dɛmɛ ka Tombouctou ani Gao latila. Tuma min na u kan ka don Kidal dɛ, janfa de daminɛna kabila o yɔrɔ. Malidenw olu m'a faamu. A y'an dɛmɛ ka Kona latila, a y'an dɛmɛ ka Gao latila, a y'an dɛmɛ ka Tombouctou latila. Tuma min na an kun dalen don Kidal kan dɛ. Munna Faransi ma sɔn ka Mali dɛmɛ ka taa Kidal, ka Kidal latila? A tiɲɛ nana bange kɔfɛ de, nka sabu min y'a kɛ Faransi ma taa an dɛmɛ ka Kidal latila, o ɲɛfɔra François Hollande fɛ, nka ja ko wɛrɛ b'a jukɔrɔ. Tiɲɛ, n'i y'a mɛnlen sira la dɛ, kunungo dɔnkibaru kɛnɛ kan, an y'a jira k'a fɔ a t'an bɛ bere kɛnɛ tigɛ de. A mɛn o mɛn tiɲɛ laban de bi bange. A nana dɔn kɔfɛ k'a fɔ ja ŋaniya wɛrɛ tun bɛ Faransi kɔnɔ min tɛ Mali dugukolo latilali ye. O de nana bange kɔfɛ. Kidal, il fallait aller sur l'aéroport. Kidal, kun tun kan ka da kunsi yɔrɔ min ko tun ye pangelenw jiginso ye. Ni ye François Hollande ka kuma ye. Et il y avait des conditions très particulières. Nga pangelenw tun tɛ se ka pan ka jigin Kidal fo u k'a sɔrɔ fiɲɛw ani tilew ani sankolo lahalaya bi cogo min, pangelenw tun tɛ se ka pan ka taa jigin Kidal ka sabu kɛ funufunu ni fiɲɛ jugu ye. Ensuite, il y a eu des tempêtes. Fiɲɛw fanga bonyana kosɛbɛ. De sable. Donc ça a freiné l'opération, mais elle va... O de y'a kɛ kɛlɛbolow ma wuli ka taa cun Kidal, ni ye François Hollande ka kuma ye. Poursuivre. Car notre volonté... Nga a ka kumaw la a ko kɛlɛ bɛna se Kidal ko sabu min ye Faransi ka ŋaniya ye. Celle exprimée par le Mali. Mali ye fɛn min ɲini Faransi fɛ. Autour à l'intégrité totale. Mali ka fanga ani Mali ka mara bɛ se ka segin ka taa Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min. Nin de kɔfɛ sa cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw u ye kɛlɛbolo kura de labɛn. Serval nakun Mali kɔnɔ o tun dabɔra nin de kama ko ka Mali dugukolo latila ka papalikɛlaw ka daga bɛɛ ci. Serval dilan kun filɛ nin, nka fɛn wɛrɛ de nana bɔ a la. Faransi nana ni kɛlɛcɛ 5,000 de ye. U n'a kun tun ye jumɛn ye ko ka Mali dɛmɛ, Mali k'a ka dugukolo tigiya ani Mali k'a ka dugukolo o halala y'a sɔrɔ ka Mali soldasiw dɛmɛ o baara la. Ha, nin ŋaniyaba in talen ja jigi min tun bɛ Faransi kan a laban nana kɛ jigi wariw de k'a sabu kɛ Faransi ka ŋaniya juguya ye. Serval yɛrɛ ni o labɛnna ko u ka baara de ye ka Mali soldasiw dɛmɛ, ka Mali jamana dɛmɛ, Mali bɛ se ka a ka dugukolo halaya sɔrɔ cogo min, u dɛsɛra o de la. Nka ne Jose b'a fɔ o ma dɛsɛ dɛ, sabu ka laɲini tun tɛ o ye o, laɲini wɛrɛ de tun b'u la. Utukalo tile fɔlɔ san 2000 ni san 14 sa, u nana Serval ani u ye kɛlɛbolo dɔ fana tɔgɔ da ko Épervier, u nana o de yɛlɛma k'o kɛ Barkhane ye. Ja ŋaniya wɛrɛ bɛ Barkhane ko jukɔrɔ. U nana ni kuma kura jumɛn ye ko Barkhane sigikun ye ko ka papalikɛlaw fana kɛlɛ, k'u kɛlɛ k'u ka dagaw ci. Wa o tɛ Mali kelen ye koyi, u ko de ko Barkhane nakun ye ka papalikɛlaw kɛlɛ,
mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ koyi k'a daminɛ kabili Mauritanie ka na Mali la ka taa Burkina ka na Niger ka taa fo Chad o de ye Sahel jamanaw ye ko barika nakun ye papalikɛlaw kɛlɛli ye Mali kelen tun t'a la tuguni ni jamana tɔ bɛɛ lajɛlen de ko fɔra sɔrɔlasi cɛ 4,000 ani 600 u y'o de dabɔ o kama a nana wolo jumɛn na cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw b'a jɔnaw diɲɛ don o don n'aw ma mɛn k'a fɔ jamanaden Mali dugukolo togoda bugu fiyɛ dɔ cira ka mun ni halaki fu baganw tɛ to yen ɲɔw tɛ to yen malow tɛ to yen hadamadenw tɛ to yen ka maaw ɲɛnama jeni o de nana kɛ laada ye Mali dugukolo kan sa dugu yɛrɛ kuuru kara k'a bɛɛ ci k'a dakolon ci k'a filenkolon ci e k'u ka pangolonba nin pangolo lahawta nin bɛɛ bɛ Faransi bolo nka Ogo Sago tira k'a sabu kɛ dabali ni fɛɛrɛ tɛ mɔgɔ Mali bolo ka sanakolon wuli ka taa n'u ye ka taa ninnu ka dagaw ci wallahi Ogo Sago ko in Ogo Sago fitinɛ barika bonyana dɛ fo min ye a waati jamanakuntigi Ala ka hinɛ la bi Ibrahim Boubacar Keita a yɛrɛ wulila ka taa Ogo Sago a ye kangari da sɔrɔdasiw ye o kɛnɛ in kan ye aw k'o lamɛn bani maa b'i yɛrɛ ɲininka o Faransi ka kɛlɛbolo 4,600 in sanakolon b'u bolo wa i sigilen i ka so minɛn b'u bolo i sigilen i ka gwa kɔrɔ i bɛ papalikɛlaw ye hali tu kɔnɔ jango yɔrɔ minnu bɛ yen a yiri ko fanga man bon nka u ma nin si ye u ma Mali dɛmɛ ka Mali bali Mali dugu bali cili la n'u ka sanakolonw ye nka nin y'a sɔrɔ fɛɛrɛ bɛ Mali la sanakolon tun tɛ an faso Mali bolo serva dilanlen kɔfɛ épervier dilanlen kɔfɛ takuba fana dilanlen kɔfɛ nin si ma mago ɲɛ Barkan dilanlen kɔfɛ u nana takuba de dilan takuba yɛrɛ u ka fɔcogo la Faransi ka fɔcogo la ko nin ye l'Europe jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛbolo dɔ labɛn ko takuba dɔ kɛra sa dan sagona dɛ dan sagona Mali ko la Mali tɔɲɔna sa Mali janfara sa ka Mali jamana bɔrɔtɔ jagoya mɔgɔ minnu bɛ san kuuru kara kabili jamana in tu tigɛra u bɛ san ba yirika caman bɔ minnu tun ye balimaw ye minnu tun ye sinjiw ye minnu tun bɛ taa to dun ɲɔgɔn fɛ minnu tun b'u ka lajɛw kɛ ɲɔgɔn fɛ ka na fitinɛ dayɛlɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ Mali deguna sa Mali tɔɲɔna sa o de nana wolo sa Mali yɛrɛ t'a fɛ malidenw minnu sɔminen don olu t'a fɛ ka Faransi yɛrɛ y'u ɲɛna u t'a fɛ ka Faransi sɔrɔlasiw y'u ɲɛna u fa dugukolo kan nin laban nin nana kɛ sa malidenw de wulila Mali fantan naani fɛ n y'a jira u la kunungo ni kɔsa in na tɛ Mali marabaaw m'a fɔ Faransi ka taa dɛ don kelen da kelen a ma mɛn Asimu Koyita da min mɛnna Asimu da o ye k'a fɔ n'i nana an faso kɔnɔ hali n'i mana an kama i nana i ka taa ɲini de n'i b'i ka taa ɲini i ka anw fana ka taa to ye n'i ko i t'a fɛ Mali de k'a ta sɔrɔ sa o de t'i ɲɛ o de ye Asimu ka kuma ye